الزمر. Nin ye zumari kofɔli sura ye, o ye kafiri jama ni silamɛ jama, olu ka kofɔli sura sabu olu bɛ fɔ sura in laban na. مكية. Makan sura don. وآياتها A ayaw jate 75 آية. Aya 75. نزلت A jiginna بعد سورة السبع. Sabayi sura kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, الرحمن Ala min ye hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. تنزيل الكتاب Kitabu jiginni من الله العزيز a bɔra الحكيم. Ala de yɔrɔ, Ala min ye se masa ye, n'i ko dɔn masa dɔn dɛ. إنا أنزلنا إليك الكتاب An ye kitabu jigin ka na ciden ma بالحق. A jiginna ni tiɲɛ de. Tiɲɛ ye mun ye? Ka Ala kelen bato. Kuranɛ jiginna n'o de ye dɛ. فاعبد الله Wa i yɛrɛ ka Ala bato مخلصا له ka diinɛ الدين. kalasi a ye dɛ, a kelen ka bato kalasi Ala kelen ye, i kana fɛn fara a kan dɛ. ألا لله الدين الخالص. Naamu, tiɲɛ, diinɛ kalasilen o bɛ Ala de ye dɛ. Bato bɛ kalasi Ala kelen de ye, bato tɛ kɛ Ala ni fɛn wɛrɛ ye dɛ. والذين اتخذوا من دونه أولياء Maa minnu ye bisiba wɛrɛw minɛ n'a ma kɛ ni Ala ye, ما n نعبدهم b'a fɔ an t'u bato foyi kama إلا f'u ليقربونا k'an surunya إلى الله ka taa Ala ma زلفى. Surunyani dɛ, fɛn fɛn bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, u b'a fɔ ko ale b'a bato de ko Ala teri dɔ, Ala ka waliju dɔ, ale b'a bato de walasa k'ale surunya Ala la. Ala ko filankafow ka bato kɔrɔ nin ye. Min bɛ jiri bato ko jiri ye Ala ka danfɛn ɲuman ye, a tɛ Ala sɔsɔ, lahara don na deli k'ale ye k'ale surunya Ala la. Min bɛ fara bato, o ko fara ye Ala ka danfɛn ɲuman ye, ale b'a bato de a n'ale surunya Ala la ka deli k'ale ye. Min bɛ maa ɲuman bato, a ka hakilila ye mun ye? Maa ɲuman ye, o ye Ala ka danfɛn ɲuman ye, o na deli k'ale ye k'ale surunya Ala la. Ala ko fɛn fɛn bɛ fɛn bato ka fara Ala kan, a bɛɛ ka hakilila ye nin de ye, k'u t'u bato foyi kama f'u k'u surunya Ala ma dɛ, ka deli k'ale ye Ala yɔrɔ la. إن الله Ala يحكم بينهم Ala bɛ kiiri kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ فيما هم فيه fɛn na يختلفون. u tun bɛ ɲɔgɔn fɔɲa fɛn min na dɛ. إن الله Ala don لا يهدي من هو Ala tɛ كاذب maa kan na كفار. maa min kɛra nkalontigɛla ye, n'i kɛra fitiriwale ye dɛ, sabu nin ye nkalon de ye. Ala m'a f'i ye han k'a fɔ ale ka danfɛn ninnu, danfɛn ɲuman ninnu bɛ kɛ deli kɛ, olu bɛ deli kɛ awa aw ye k'a ka dulon olu la. Ala m'a fɔ aw ye dɛ. I ye nkalon da Ala la, bon, Ala t'i kana dɛ, i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ. لو أراد الله N'Ala tun y'a kanu أن يتخذ a ka ولدا den minɛ, لاصطفى مما a يخلق kun na ما sugandi kɛ يشاء. kabini fɛn na a bɛ mun dan min mana diya dɛ. N'Ala kun bɛ den ko kun ka di Ala ye, Ala ka danfɛn dɔ, a kun n'o sugandi k'o kɛ den ye. Wa den ko man di Ala ye dɛ. Aa, a den sɔrɔ, o ye nagasi de ye, wa Ala tɛ lafi den na. سبحانه Sɛnɛ bɛ Ala ye. هو الله الواحد Ale de ye القهار. matufɛn ye, ale de ye masa kelen ye, ale de ye karabali masa ye. خلق السماوات Ale de ye والأرض sanfaraw dan ka dugukolo dan. بالحق. U danna ni tiɲɛ de dɛ. Ala kelen ka bato, u danna o de kama. يكور الليل على A النهار bɛ su dɔ tile kan, ويكور النهار a bɛ على tile yɛrɛ dɔ الليل. su kan dɛ. Su bɛ taa, tile bɛ na, tile bɛ taa, su bɛ na. Su bɛ kɛ ka tile datugu, tile bɛ kɛ ka su datugu. وسخر الشمس والقمر. Ale de ye tile kile, tile kisɛ kɔlɔ ani kalo. كل يجري لأجل Nin مسمى. kelen kelen bɛɛ bɛ boli saate ye min tɔgɔ dalen don. ألا هو العزيز Naamu, الغفار. tiɲɛ, Ala de ye se masa ye, ale de ye junumu yafa masa ye. خلقكم من نفس Ale de y'aw dan ka واحدة bɔ nin kelen bɛɛ la, n'o y'an fa Adama ye, a bɛɛ bɔra o de la. ثم جعل منها O زوجها. kɔfɛ k'a furumuso dan ka bɔ ale yɛrɛ la, n'o ye Hawa ye. وأنزل لكم من الأنعام A ye jiginni kɛ aw ye fana kabini sokɔnɔ baganw na ثمانية أزواج. Façon naani la, a ye olu dagali, ale o dunni dagali, a y'o de jigin. N'o tɛ, olu yɛrɛ ma jigin ka bɔ sanfɛ dɛ. Bagan na façon naani: ɲaamɛ cɛ n'a muso, misi cɛ n'a muso, saga cɛ n'a muso, ba cɛ n'a muso. Ala ye olu daga k'o dagali kuma jigin ka na aw ma k'a fɔ olu dagalen bɛ, a k'olu dun. يخلقكم Ala b'aw dan في بطون أمهاتكم a b'aw kɔnɔ خلقا dali na من بعد خلق dali kɔfɛ dɛ في ظلمات dibiw la ثلاث. Min ye dibi saba ye dɛ. Aa, den bɛ foroko dɔ de kɔnɔ, bɔrɔ de kɔnɔ. O bɔrɔ in fana bɛ denso de kɔnɔ, denso in fana bɛ muso kɔnɔbara de kɔnɔ. O la, den bɛ dilan foroko min kɔnɔ, dibi saba, den bɛ former dibi saba de kɔnɔna na. Ɔ, masa min bɛ to o dibi saba in kɔnɔna na, i mako bɛ dumuni min na, i mako bɛ ji min na, i mako bɛ fiɲɛ min na ka ninakili n'a ye k'o lase i ma, a k'i bɔ jilama na k'i kɛ jɛlilama ye. Ka n'i kɛ sogo kuturulama ye, ka n'i dan k'i kɛ hadamaden ye, han, ka senw ni bolow ni kunkolow k'i la, ani kɔnɔbaraw ani nugudenw, han, ka n'i bɔ i hadamaden dafalen. ذلكم الله. Ani nin baara ninnu kɛbaa ye Ala de dɛ. ربكم. A mari. له الملك. Mara b'ale de. لا إله إلا Nka هو. fɛn tɛ fo ale kelen. Ale kelen de ye nin baara in kɛ e la i ba kɔnɔ ka sɔrɔ k'i labɔ. Mɔgɔ si ma Ala dɛmɛ yen nɔ k'i do k'i to denso in kɔnɔ. Jɔn de ye Ala dɛmɛ? Ala dɛmɛna ko ɲinina yen nɔ, han. Ɔ, ne bɔra tuma min na sisan, ɔhɔ, fɛn dɔ na ɲini ka siri i sen na, dɔ na ɲini ka siri i cɛmancɛ la, dɔ na ɲini ka siri i kan kɔrɔ, han. U bɛ mun ɲɛ? Fosi. Den kelen i tun bɛ ba in kɔnɔ waati min na, mun na u ma taa dɔ siri yen nɔ, han? N'o tɛ, fɔlɔ filankafow tun bɛ sɛbɛn dɔ dilan ko kɔnɔma sɛbɛn. Muso fɛn fɛn n'i ye kɔnɔ ta, i b'o siri la ko kɔnɔ sɛbɛn, han. Kuma yɛlɛmakanw a bɛ mun kɛ kɔnɔ na? A tɛ foyi ɲɛ kɔnɔ ye. Ɔ, sisan kɔni caman fari fagara o la. Nka den mana wolo ka ban, u bɛ fɛnnin dɔ ɲini k'o siri a la. Ni min ma gari siri a ta la, wala kɔnɔkisɛ siri a ta la, han, a bɛ mun ɲɛ a ye? Han, dɔ na kɔlɔn siri a ta la yɛrɛ la, kɔlɔnkisɛ dɔ na dulon a ta la. فأنى تصرفون. Ala ko cogo di n'a bɛ yɛlɛma ka bɔ Ala ma? إن تكفروا N'a kafiriyara, فإن a الله ka dɔn Ala غني عنكم. kaari b'a dɔn ka bɔ aw ma dɛ. ولا يرضى لعباده الكفر. Ala ko kɔni, Ala ko kɔni ko k'a fɔ a ka jɔn ye, a tɛ sɔn kafiriya kɔni ma dɛ. Kafiriya a tɛ sɔn ma dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i y'Ala fɛsɛngaleya, i bɛ taa Ala sɔrɔ i ɲɛ. وإن تشكروا N'a ye Ala barika da, يرضه لكم. Ala bɛ diɲɛ aw ye n'o ye dɛ. ولا تزر وازرة وزر Ko k'a fɔ a أخرى. ye kɔni, jurumutali jurumutala tɛ tali kɛ i tana ka jurumu na dɛ. Bɛɛ kɔni ka sigi n'o ye. Ni maa min y'i nɛgɛ ko a kɛ, ni min kunko min mana sɔrɔ a la, ne b'a a ta sini. Wa Ala ko maa tɛ maa kunko ta sini dɛ. ثم إلى ربكم O مرجعكم. kɔfɛ, a segin yɔrɔ bɛ ka taa mari de ma. O b'a فينبئكم kibaruya بما ni fɛn ye كنتم a tun bɛ min تعملون. baara dɛ. إنه عليم Ale Ala بذات ye الصدور. dɔnbaa dɔ ni dusu kɔnɔna ko ye dɛ. وإذا مس الإنسان الضر Ni tɔɔrɔ ye hadamaden sɔrɔ, دعا ربه a b'a mari wele منيبا إليه. seginbaa ye ka taa Ala ma. ثم إذا حوله Kɔfɛ, n'Ala ya mara nɛɛma na منه ka bɔ a yɔrɔ la, نسي ما a كان bɛ ɲina يدعو a tun إليه b'a la wele ka taa min ma dɛ. Min Adamaden qablu. ka kɔn kɔni, adamaden caman n ka cogo de ye nin. Ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ, aa, Ala tɔgɔ b'a da la sanga ni waati bɛɛ: e Ala, e Ala, e Ala, han. Nka ni Ala ye tɔɔrɔ in wuli ka ban, a bɛ sin ka ɲinɛ, han. N'a ye banabaatɔ, hali n'aw tora la, han, hali wuli ka fura ta, b'a fɔ: e Ala, han, a ye n to Ala bolo sa, han, a ye n to ta sa, n sɛgɛnna, a ye n to ta sa, e wuli ka fura ta sa, aa, e Ala. A wulitɔ e Ala, a sigitɔ e Ala, a datɔ e Ala, han, Ala tɔgɔ b'a da. Nka n'a kɛnɛyara, a bɛ tile a t'Ala tɔgɔ fɔ, a bɛ tile a t'Ala tɔgɔ fɔ. Ani vitesse bɛ tɛmɛ misiri da la, han, misiri welelen kɔ, a tɛ jɔ. Maa caman bɛ ten dɛ. وجعل لله أندادا A bɛ tila ka sinaw kɛ Ala ye ليضل عن ko sa سبيله. ana mɔgɔw fili ka bɔ Ala ka sira ma. قل تمتع O de k'a fɔ بكفرك damuta kɛ قليلا. damuta kɛ n'i ka kafiriya ye waati fitinin dɔ dɛ, ni k'i b'i sago kɛ waati kunkurunin dɔ. إنك من أصحاب I k'a النار. dɔn i ye tasuma dun kɛ dɛ. N'i sara ka ban, i bɛ don tasuma na dɛ. أمن هو قانت آناء الليل Yala maa min ye batobaa ye su waati bɛɛ, ساجدا a bɛ sujuru, وقائما a ye jɔbaa ye, يحذر a bɛ الآخرة lahara de, a b'i ka lahara de jateminɛ k'i kɔlɔsi. ويرجو رحمة ربه. A b'a mari ka hinɛ jigin fana. قل هل يستوي الذين Mun de k'a fɔ, yala mɔgɔ bɛ kɛɲɛ wa? يعلمون Anw bɛ dɔn fɛn dɔn والذين لا an minnu t'a dɔn, يعلمون. u tɛ kelen ye dɛ. E b'a dɔn, i bɛ tugu k'a kɛ, nin tun t'a dɔn, aw tɛ kelen ye dɛ. Maa min bɛ sariya dɔn ani maa min t'a dɔn, o tɛ kelen ye. Maa min bɛ Ala dɔn ani maa min tɛ Ala dɔn, o tɛ kelen ye dɛ. Ala dɔnbali, o bɛ farinya Ala ma, nka min bɛ Ala dɔn, o man farin dɛ. إنما يتذكر أولو الألباب. Ɔ, hakilimantigiw de bɛ awa taasi ka miiri dɛ. Ala k'an fara hakilimantigiw kan. قل يا عبادي الذين آمنوا Ala ko ciden ma, e k'a fɔ n ka jɔn minnu limaniyara, اتقوا ربكم. Aw ye siran aw mari ɲɛ. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة. Mankutu ɲuman bɛ mɔgɔ ye, maa minnu ɲɛna nin diɲɛ in kɔnɔ. وأرض الله واسعة. Wa Ala ka dugukolo o yiriwalen don dɛ. N'i ma se ka Ala batu yɔrɔ dɔ la, yɛlɛma i ka taa fan wɛrɛ, i ka taa Ala batu dɛ. Dugukolo fɛrɛ kun ye o de ye. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ko sabalibaw dɔrɔn de bɛ dafa u ka sara la, k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔsili ye dɛ. Maa ka sara dafalen k'a d'i ma, foyi t'a jɛ, k'o ye sabalibaw de ye dɛ. Ala k'an fara sabalibaw kan. Ni ko min kɛra don min na, i k'a dɔn a kɛbaa de y'a kɛ. Latigɛ mana boli i kan don min na, i k'a dɔn a kɛbaa de y'a kɛ. Sabali ye sigiyɔrɔma saba ye, i n'a fɔ dɔnnibaaw y'a tila cogo min na. I ka sabali Alabato kan ka d'u ma ka fɔ saya k'i sɔrɔ a kan, o ye sabali dɔ ye. Sabali filanan, i ka sabali Ala sɔsɔ k'a ye k'a to yen. A ka di i ye i k'a kɛ, nka Ala ye haramuya, o kama i k'a to yen. Hali n'a ka di i ye, a lajɛ i k'a to yen Ala kama, Ala de y'a haramuya. Sabali sabanan, latigɛ bɛ boli i kan, a hɛrɛma n'a hɛrɛ tana, i ka sabali a kɔrɔ. N'i ye hɛrɛ sɔrɔ, i ka cɛya tɛ. Ni tɔɔrɔ y'i sɔrɔ, i ka maa juguya tɛ. Ala de y'a latigɛ, i ka sabali a kɔrɔ. Wala nin sabali saba in, mɔgɔ mɔgɔ y'a a sabali saba in kɛ a cogo la, Ala ko i ka sara fana dafalen, ale b'o d'i ma dɛ. قل. Nɔ ne k'a fɔ. إني أمرت. Ne ciden yamaruyara. أن أعبد الله. N ka Ala bato. مخلصا له الدين. Ka diinɛ kalasi a kelen yɛrɛ, a kelen pe, k'a kelen de bato, kana fɛn fara a kan. وأمرت. Ne yamaruyara. لأن أكون أول المسلمين. N ka kɛ nin mantɔn silamɛ fɔlɔ ye dɛ, maa fɔlɔ min b'a yɛrɛ kolo Ala ye ka sɔn Ala ta ma, ne ka kɛ o ye. N yamaruya n'o de ye dɛ. A tɛ k'a fɔ ne b'a fɔ aw ye a ye kɛ silamɛw ye ko ne yɛrɛ t'a kɛ, o tɛ dɛ. Ne yɛrɛ de ye fɔlɔ ye. Ne b'a fɔ a ka fɛn fɛn kɛ, ne yɛrɛ fɔlɔ de b'a kɛ. A bɛ ne de lajɛ. Ni ne ko a ka sali, ne yɛrɛ bɛ sali de. Ni ne ko a ka sun, ne yɛrɛ bɛ sun de. Ni ne ko a ka jaga bɔ, ne yɛrɛ b'a bɔ dɛ. Ni ne ko a ka hiji, ne yɛrɛ bɛ hiji dɛ. Wala ne de ye mantɔn silamɛ fɔlɔ ye. Bɛɛ bɛ ne kɔfɛ dɛ silamɛya in na, bɛɛ bɛ ne de kɔfɛ Ala ɲɛ siranɲɛ na. Ne t'aw bila a la ni ne yɛrɛ t'a kɛ dɛ. قل. Nɔ ne k'a fɔ. إني أخاف. Ne ciden bɛ siran. إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. N bɛ siran don jangata ye min ye donba ye. Salati ni n ye mari sɔsɔ, ne min ye ciden yɛrɛ ye, ni ne yɛrɛ ye Ala sɔsɔ, n bɛ siran Ala ka jangata ɲɛ dɛ. قل الله أعبد. Mɔ de k'a fɔ Ala kelen, ne bɛ o de batu dɛ. مخلصا له ديني. Wa n bɛ n ka diinɛ jɛya Ala de ye dɛ, Ala ni fɛn wɛrɛ, ayi, ne t'o kɛ dɛ. فاعبدوا ما شئتم. Nka aw ka fɛn bato min mana aw ja, Ala tana na dɛ. Ne fa ma ko a kɛ tan, n'i m'a kɛ ten, min ka di a kɛ ten, kana kɛ ten dɛ. Min ka di ye, n'i y'a kɛ ten, bɔnɛ b'a kɔfɛ. Ne min yɛrɛ ye ciden ye, ne bɛ Ala kelen de bato ka n ka diinɛ jɛya a ye dɛ. Wara aw ka fɛn bato, aw filankafow, fɛn min mana aw ja, aw ka fɛn bato, aw kafiro, min mana aw ja, min tɛ Ala ye. قل. Ŋɔnɛ k'a fɔ. إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم. Maa bɔnɛnɛw, maa tatiɲɛnɛw, o de ye maaw ye, maa minnu bɔnɛna u yɛrɛ kun na. وأهليهم. Ani kɔlɛw. يوم Mara don القيامة. na dɛ. ألا ذلك هو الخسران المبين. N'a mu tiɲɛ, o de ye bɔnɛ ye, bɔnɛ min n'a banganen dɛ. Ala ye e yɛrɛ de kɛ manankun ye ka musow ni denw d'i ma, o ye tɔnɔ ye. I k'i yɛrɛ kisi ka musow kisi ka denw kisi. Ɔ, n'i dɛsɛra musow la, olu porokotɔrɔ taara tasuma na. I dɛsɛra denw na, olu porokotɔrɔ, olu taara tasuma na. Nk'i yɛrɛ kelen kɔni kisira, i sera i yɛrɛ kɔni kɔrɔ, i ye i ni kɛlɛ k'a dɔn Ala ta fɛ. O la i yɛrɛ kisira, i ye arijana sɔrɔ. A o ye fɛnba ye dɛ. Bamananw ko de la ko yɛrɛ sɔrɔ, yɛrɛ sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la. Ni kasara bin n'i ka nafolo k'a bɛɛ tiɲɛna, nka i yɛrɛ bɔra, n b'a fɔ ko yɛrɛ sɔrɔ ko man dɔgɔ sɔrɔ la. A dɔ la, n'i pɛrɛlila ninnu na, i bɛna dɔ wɛrɛ sɔrɔ. Nka ni kasara binna i n'i ka nafolo n'a tɔnɔ ni i yɛrɛ bɛɛ kan, nafolo tɔɔra, tɔnɔ tɔɔra, i yɛrɛ tɔɔra don, o de ye pɛrɛdu dan ye dɛ. Wa denw ni musow dir'i ma de, i k'i yɛrɛ pɔrɔkɔtɔ k'olu fana pɔrɔkɔtɔ. Nka e maa min Denw ma porokoto, muso ma porokoto, i yɛrɛ fana m'i yɛrɛ sɔrɔ. Aa, ala ko de perdu dan ye dɛ, bɔnɔ sanna da de y'o ye dɛ. Ala k'an kisi o ma. Lahum min fawqihim zulalun. Dulen de bɛ u ye u sanna kabini tasuma na dɛ, tasuma a sumalama, o de b'u sanfɛ. Wa min tahtihim zulal. Dulen de b'u kɔrɔ dɛ, tasuma dulenlama de b'u kɔrɔ. K'a fɔ n'i donna tasuma so kɔnɔ, tasuma bɛ dugumana dɔrɔn de la, n'i dalen b'a kan wali jɔlen b'a kan, o tɛ dɛ. I bɛ kɔlɔn min kɔnɔ, a fan bɛɛ tasuma, a fan bɛɛ tasuma, a sanfɛla tasuma, a dugumana tasuma. Dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu. Wa o de ye fɛn ye n'ala bɛ a ka jɔn siran ɲɛ dɛ. Wa ala in de b'a dɔn min bɛ yen. A filɛ k'a fɔ ne ko nin de filɛ fɛn ye, ala bɛ k'a ka jɔn babali u ka siran fɛn min na dɛ. Ya ibadi. Ala ko n ka jɔn, Fattaqun. wa a ye siran ɲɛ dɛ. N'i ma siran ala ɲɛ, i ma siran fɛn dɔn. Ala ye siran fɛn dɛ dɛ. Wala. A dan tɛ a b'i fa fa, k'i ba fa, k'i muso faga, k'i den faga, i b'a tanu ka d'a kan. N'i m'o kɛ, a b'i yɛrɛ faga k'o fara, k'i fara o kan, an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Ha, ala ye siran fɛn dɛ dɛ. N'a ye fɛn fɛn kɛ, a ka bɛn ma. E ye jɔn de ye, a ka danfɛn de ye, a sago b'i la. Wa ala ko a ye siran ɲɛ dɛ. والذين اجتنبوا الطاغوت Maa minnu yɔrɔ jɛnna dantɛmɛfɛnw na أن يعبدوها k'a fɔ u tɛ u t'u bato. Dantɛmɛfɛn ye fɛn fɛn tɛmɛ a dan kan ka ala ka hakɛ d'a ma, o bɛ dantɛmɛfɛn. I ye fɛn fɛn tɛmɛ a dan kan ka ciden ka hakɛ d'a ma, i y'a tɛmɛ a dan kan. Bato, o bɛ kɛ ala kelen de ye. Jiri ti bato. N'i ye jiri bato, i y'a tɛmɛ a dan kan. Fara ti bato. N'i ye fara bato, i y'a tɛmɛ a dan kan. Ciden ti bato. N'i ye ciden bato, i y'a tɛmɛ a dan kan. Malika ti bato. N'i ye malika bato, i y'a tɛmɛ a dan kan. Maa ɲuman ti bato. N'i ye maa ɲuman bato, i y'a tɛmɛ a dan kan. Bato, ala kelen pɛ. Tugun fɛ fana bato cogo la, ciden kelen. Maa si kana sɔrɔ i fɔli bolo dugukolo ko kan k'anw bɛ kaari de nɔfɛ, o y'a kɛ cogo min na, o y'an ta ye. O ye ciden kelen de ye. Ala dara ciden de la, sallallahu alaihi wasallam, k'ale ci ka na échantillon ye diɲɛ bɛɛ ye, bɛɛ k'a lajɛ. Farajɛ fara farafin kan, o fara fara bilen kan. Bɛɛ k'i ka laada bila, bɛɛ k'i fa sira bila, bɛɛ k'i mɔkɛw ka sira bila, bɛɛ k'i karamɔgɔ ka sira bila, bɛɛ ka tugu ciden ka sira fɛ. Ciden cira nin de kama, k'ale kɛ misali ye. N'i ye maa sɔrɔ i bolo dugukolo ko kan, o kɛra fa ye wala o kɛra karamɔgɔ ye, e ko e bɛ tugu o de kɔ, o mana fɛn fɛn kɛ, i y'a tɛmɛ a dan kan, a kɛra taagutu ye. I y'a bila ciden ka place la. Maa si tɛ bila ciden place la. A mana ɲɛ cogo o cogo, a ka baara de bɛ ta k'a suma ciden ta ma. N'a bɛnna ciden ta ma, i b'a kɛ. N'a ma bɛn ciden ta ma, i b'a to yen. K'a fɔ ale y'a kɛ, ale ka baara tɛ fuja ye maa si kan. Kaari yɛrɛ de ye nin kɛ, o t'a kɛ diinɛ dɔ ye dɛ. Ciden yɛrɛ de y'a kɛ, o y'a kɛ diinɛ dɔ ye. Nka kaari yɛrɛ y'a kɛ, o t'a kɛ diinɛ dɔ ye dɛ. Wa a fɔra de ko ka ala bato, ka dantɛmɛ fɛn in bɛɛ to yen, fɛn bɛɛ to a hakɛ la. Ala de ye batofɛn ye, ale de ye danni kɛ, danni sara ye bato ye. Min ma danni kɛ, o tɛ bato. Ciden de cira, tugun fɛn bɛ kɛ ale de ye bato cogo la. I mana kɛ cogo o cogo la, ni ciden ta cogo tɛ, i filila. Wa in tuti'uhu tahtadu. N'a tugura ciden de kɔ, a bɛ kana ora. Ala ko ka ale bato, ka yɔrɔ jɛɲɛ dantɛmɛfɛnw na. Dantɛmɛfɛn, i ye fɛn fɛn tɛmɛ hakɛ kan, i ye dantɛmɛ kɔ la. N'i ye bato kɛ, bato di danfɛn ma, i y'a tɛmɛ hakɛ kan. N'i ye tugun fɛn di ci danfɛn ma, i y'a tɛmɛ hakɛ kan. Tugun fɛn dan ye ciden kelen pe de ye, sallallahu alaihi wasallam. Mɔgɔ tɔw ta ye ɲumanya ye. Ni min ya ciden ta jira i la, i bɛ tugu a kɔ. I ma tugu ale kɔ dɛ, i tugura ciden de kɔ. وأنابوا إلى الله. Maa minnu n'u yɔrɔ jɛnna dantɛmɛfɛnw na ka segin ka taa ala ma ka لهم البشرى. Awa, sewa bɔ olu de ye dɛ. وبشر I عبادي. kan ka jɔnw sewa, sewa bɔ olu de ye saya kɔfɛ. Wa i kan ka jɔnw sewa, awa, ni arijana ye. الذين يستمعون القول Kan bɛ jɔn jumɛn ma? Jɔn minnu bɛ kumakan mɛn فيتبعون أحسنه. N'u bɛ tugu ala ɲuman kɔ dɛ. Nin kuma fɔr'u ye, o b'a woloma. K'a lajɛ a tiɲɛ, a ɲuman, u b'o ta ka baara kɛ n'a ye. Kuma bɛɛ tɛ tata ye dɛ, nka ni kuranɛ kɔni dɔn, n'a fɔra kuranɛ ɲuman, juguman t'o la dɛ, ɲumanw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛ. Aa, n'a fɔ nin ka ɲi, aa, nka nin b'a ɲɛ, min b'a ɲɛ o ta. Aa, o la maa min bɛ kumakan lamɛn ni ka tugu ala ɲuman kɔ, أولئك الذين هداهم o de ye الله mɔgɔ ye, maa minnu n'ala y'u kana, ala k'an kana. وأولئك هم أولو الألباب. O de ye hakili ɲumantigiw ye fana, ala k'an fara hakili ɲumantigiw kan. أفمن حق عليه كلمة العذاب Ala ko yala jangata dakurunya wajibira maa min kan, أفأنت تنقذ من في النار yala i bɛ se ka maa kisi wa, maa min bɛ tasuma na? I tɛ se o la dɛ. Maa min donna tasuma na, a i tɛ se k'o kisi dɛ. لكن الذين اتقوا Nka ربهم maa minnu kɔni siranna u mari ɲɛ, لهم غرف من فوقها غرف. Awa, soden de b'olu ye, soden wɛrɛ b'a sanna, arijana sodenw, u yɛlɛ yɛlɛlen don ɲɔgɔn sanna. مبنية O dolen don sanu ni wari, sanu birikiden, wari birikiden. تجري من تحتها O الأنهار ɲɔgɔn bɛ boli arijana so ninnu kɔrɔ. وعد الله O y'ala ka layidu de ye. لا يخلف الله Ala ta ka الميعاد layidu yan dɛ. ألم تر أن الله Yala i m'a dɔn k'a fɔ ala أنزل من السماء ماء a ye ji jigin ka bɔ san na فسلكه ينابيع ka ji in don في boyiw la الأرض. dɛ, dugukolo la. Ah, dugukolo ji, awa, sanji min bɛ na dɛ, o de bɛ jigin ka taa dugukolo jukɔrɔ. Ah, k'a filitire, k'a sɛnsɛn ka ɲɛ, awa, k'a kɛ ji saniman ye. I b'a ye a bɛ taa poyi fan dɔ fɛ, dugukolo fan fɛ, a jɛlen don, n b'a fɔ ko nɔnɔ kɛnɛ. Wa ji ji wɛrɛ tɛ dɛ, ji min yɛrɛ jiginna dɛ, ala y'o de mara dugukolo jukɔrɔ. Ah, jiboli sira wɛrɛw de bɛ dugukolo jukɔrɔ mun ni sanfɛ ta ninnu tɛ kelen ye. Wa ji ninnu bɛ boli fo n'a cayara dugukolo jukɔrɔ, a bɛ laban ka kɛ boyi ye, a bɛ bɔ bɛɛ dɔw ye, a bɛ tilema bɛɛ kɛ ka bɔ. A dɔw bɛ taa poyi fo kulu kɔrɔla de la koyi, bɛ bɔ. ثم يخرج به زرعا Kɔfɛ a na sɛnɛfɛnw bɔ ni ji in ye مختلفا ألوانه sɛnɛfɛn minnu fasɔn fɔfɔlen don ɲɔgɔn kan. ثم يهيج Kɔfɛ, awa, a na pɔsɔn pɔsɔn. فتراه مصفرا I n'a ye a sayisayilen, a bɛ kɛ nɛrɛ ye. Ah, ni ji tigɛra, a bɛ pɔsɔpɔsɔ, a bɛ nɛrɛ kulɔri ta. Ɔ, ni ji yɛrɛ ma tigɛ a la, n'a sera a ka musoya dan na, aa, a bɛ laban ka pɔsɔpɔsɔ dɛ, a bɛ pɔsɔpɔsɔ, a laban a bɛ sayisayiya. ثم يجعله حطاما Kɔfɛ a b'a kɛ jafɛn ye. إن في ذلك لذكرى Hakili jigi b'o ye o la لأولي hakili الألباب ɲumantigiw ye dɛ. Ni ye samiya lajɛ, ni sumaya dara, fɛnkisɛ jalenw, u bɛɛ bɛ falen ka kɛ ɲɛnama ye, mɛ u tɛ to ɲɛnamaya na dɛ, u bɛ laban ka sa. Wa i k'a dɔn tɛ fana dɛ, o ye misali de ye aw yɛrɛ ye. Ah, a sulama kun don, a nana balo dugukolo kan, wa a bɛ laban ka kɛ su ye. O suya in kɔfɛ fana, a bɛ kunun dɛ. أفمن شرح الله صدره للإسلام Yala n'ala ye maa min disi yiriwa k'a fɛrɛ silamɛya ye, silamɛya de diyara e ye, i y'a baara, فهو على نور من o tigi bɛ ربه nɔɔrɔ kan kaba mari yɔrɔ dɛ. Ala yɛrɛ de nɔɔrɔ d'o ma. Ni silamɛya kɛra i diyaɲɛfɛn ye, ha, e nɛgɛla kɛra silamɛya de ye, i b'o de ɲɛɲini, i b'o de baara, ɛ, ala yɛrɛ ye nɔɔrɔ d'e ma dɛ, nɔɔrɔ b'i bolo. Ala ka nɔɔrɔ d'an ma. فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله Bɔnɛ bɛ dusukun jalen tigiw ye kabini ala kofɔ la dɛ. Mun dusukun jalen don ka bɔ ala kofɔ ma, u ka sira sira si tɛ ala kofɔ, han, kalan, wajili, sali, u ka sira si t'a fɛ. Bɔnɛ bɛ o tigiw ye dɛ. أولئك في ضلال مبين Olu kɔni bɛ bɔnɛ na, bɔnɛ min na bangalen don dɛ. الله Ala نزل أحسن الحديث كتابا ale de ye baro bɛɛ la ɲuman jigin k'a kɛ kitabu ye متشابها min bɔ fɔlen don ɲɔgɔn fɛ dɛ. Kuranna, n'i y'a lajɛ, aa, a bɔ bɔlen don ɲɔgɔn fɛ. Aa, i bɛ kibaruya dɔ mɛn sanfɛ, i bɛ t'o mɛn dugu ma, i bɛ dɔ mɛn sanfɛ, i bɛ t'o mɛn cɛmancɛ la, i bɛ dɔ mɛn cɛmancɛ la, i bɛ t'o a bɔ bɔ, a kuma bɔ bɔlen don ɲɔgɔn fɛ. مثانية Wa sɛgɛsɛgɛ fɛn dɔ fana, a bɛ kibaruya dɔ, kisa dɔ fɔ nin sɔrɔ in na, a bɛ tila ka taa segin a ka sɔrɔ wɛrɛ la, a bɛ tila ka taa segin a la sɔrɔ wɛrɛ la. I b'a sɔrɔ min ma fɔ nin na, o fɔra dɔ in na, min ma fɔ dɔ in na, o fɔra dɔ in na. U bɛ ɲɔgɔn dafa dɛ, u tɛ ɲɔgɔn fɔ ɲɛ dɛ. I t'a ye k'a fɔ kisa dɔ, fɛn dɔ fɔr'o la, kisa wɛrɛ nana fɔ, o ye dɔ in nkalontigiya. Ayi, i t'o ye kuranɛ kɔnɔ. A n'a caya in dɛ, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn tiɲɛtigiya. Aa, n'i y'a ye dɔ fɔra nin na, a nana fɔ yɔrɔ wɛrɛ, i b'a sɔrɔ dɔ de farala a kan. Nka k'a fɔ a ye kɔrɔlen in sɔsɔ de, ayi, to ye kuranɛ kɔnɔ a bɛ sagi sagi kisaw kan. Han, n'a fɔra a bɛ min faamuya bi, o fɔra. Sini dɔ nana fara a kan, i y'o fana faamuya ka fara a kan. Sinikɛnɛ dɔ wɛrɛ nana fara a kan, i y'o fana faamuya ka fara a kan. Nka k'a fɔ awa ni sagi bɛ kɛ a kan sura wɛrɛ la, a bɛ fɔ ko ni min fɔra dɔ in na k'o kun ye fili ye, ko o bɔra a la, o taara dɛ, tɛ kuranɛ na. A bɛɛ ye, a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn tiɲɛtigiya. تقشعر منه جلود الذين Mɔgɔw golo bɛ ɲugun kuranɛ in kalanni na. يخشون ربهم. U bɛ siran mari ɲɛ dɛ. Ni kuranɛ bɛ kalan, kuranɛ kɔrɔ dɔnbaw, ala dɔnbaw, mun bɛ siran ala ɲɛ, u fari bɛ ɲugun kan dɛ, u bɛ siran, u bɛ jɔrɔ. ثم تلين جلودهم. O kɔfɛ, u golo bɛ magaya an'u وقلوبهم dusukun إلى ذكر ka taa ala ko الله. foyi ma dɛ. U b'u janto a la dɛ. N bɛ ka fɔ, ala yɛrɛ de bɛ ka kuma tan. Ni ala yɛrɛ ka kumakan de ye, u b'u u tulo ma da fɛ, k'u hakili bila a fɛ. Aa, n'i bɛ fɛn dɔn, fɛn kiimɛ dɔn, i b'a ka kumakan, i b'a kiimɛ dɔn. Aa, n'a fɔra ko jamana masakɛ bɛ kuma ni ɛri, a dun bɛna kuma kibaruya min kan, o bɛ e kɛrɛkɛrɛ dɛ. Aa, i b'i sɔrɔ k'o labɛn o lamɛnni kama dɛ. Aa, wa kuranɛ n'a bɛ kalan, mun bɛ ala dɔn, u bɛ ala dɔn, ala ye min ye, a dun bɛ ka min fɔ, aa, u b'a sɛbɛkɔrɔ lamɛn dɛ, u b'u janto a la k'a sɔrɔ u hakili b'a fɛ dɛ. ذلك هدى الله. Ko o kɔni, o ye ala ka kana de ye dɛ. يهدي به من Ala bɛ maa kana n'a ye يشاء. Maa min y'a ja dɛ, n'o tɛ maa fililen o ka sira si tara. Kuranɛ kalantɔ ni dɔnkilidakan bɛɛ ka k'ale tulo la, a t'a dɔn fɛn yɛrɛ bɛ ka fɔ yɛrɛ, ka sira si t'a fɛ. ومن يضلل الله Nka n'ala ye maa min fili, فما له من هاد. kandaba t'o la dɛ. Ala k'an kana. أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب Yala يوم ma القيامة maa bɛ ka tangani kɛ n'a ɲɛda ye jangata la juguman na lahara don na, maa min bɛ siran lahara jangata ɲɛ, i bɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi walasa tasuma min bɛ fɔ, o kana na t'i sɔrɔ. وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون. Ɔ, ni maa ye kɛlɛ ye wa, maa min n'a fɔra tɔɲɔnikɛlaw ye ko a ye fɛn nɛnɛ, a kun bɛ min baara. Aa, maa min bɛ siran lahara jangata, i bɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi fɛn fɛn bɛ kɛ sababu ye k'i lase tasuma ma, i bɛ k'i kɔlɔsi o la. Ɔ, ni maa min kɛra tɔɲɔnikɛla ye, i kɛra filankafɔ ye, e tora ala sɔsɔkɔ de kan, aa, fo jangata y'i sɔrɔ, aw tɛ kelen ye dɛ. كذب الذين من قبلهم. Mɔgɔ ye nakali kɛ maa min kɔnɔ olu ɲɛ. فأتاهم العذاب Jangata nana olu ma من حيث لا يشعرون. ni yɔrɔ yɔrɔ n'u kun t'a kalama dɛ. فأذاقهم الله الخزي Ala y'u nɛnɛ maloya ni saamɛya la في الحياة الدنيا diɲɛ ɲɛnamaya in kɔnɔ dɛ. ولعذاب الآخرة Wala jangata أكبر o de ka bon لو كانوا n'o sɔrɔ يعلمون. n'u b'a dɔn dɛ. Mɔgɔ mɔgɔ n'i banna la ko in ma, awa, ala bɛ ko jira i la kabini diɲɛ na yan nɔ dɛ, i bɛ se ka ala ko dɔn ni min ye. Ɔ, n'i m'a dɔn la, i bɛ taa jangata sɔrɔ i ɲɛ lahara, i n'a si dɔn o la dɛ. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن Ala ko tiɲɛ yɛrɛ la, an ye gosili kɛ mɔgɔw ye nin kuranɛ in kɔnɔ dɛ من كل مثل misali sugu bɛɛ la, fɛn fɛn misali kan ka gosi fɛn fɛn la walasa tawhidi in ka faamuya, han, ala kelen bato ka se ka faamuya, o de ye alijana sɔngɔ ye. Ni tawhidi sara, a banna. Hali n'i ka sali bɛɛ tiɲɛna, i ka sun bɛɛ tiɲɛna, i ka jaga bɛɛ tiɲɛna, i ka hiju bɛɛ tiɲɛna, nka ala kelen kɔni kun b'i bolo batu la, i bɛ kisi. Hali n'i taara tasuma na, i bɛ laban ka bɔ ka taa alijana. Nka i ye sali ɲuman caman kɛ, ka sun ɲuman caman kɛ, ka hiji ɲuman caman kɛ, ka sarakabɔ ɲuman caman kɛ, tawhidi tɛ yen, i ka baara kɛra fu ye, fufalaki. A bɛ kɛ mugu ye fa bɛ bugurijɛ ni fiɲɛ donna la, tɛ se ka pɛsɛ, tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ. O musiriki ka ɲuman fu don, kafiri ka ɲuman fu don. Ala ma ko maa min ka baara la, o ye maa min ye ala tilemantiya batu la, ma ko b'o dɔrɔn de ka baara la dɛ. لعلهم يتذكرون. A dɔw la, o na taasi ka miiri. قرآنا عربيا An ye kuranɛ in kɛ kalanfɛn ye k'a kɛ arabukan ye. غير ذي عوج. غير غير ذي عوج. Awa, jɛngɛfɛn tana dɔ dɛ. Kuranɛ kuma a bɛɛ tilelen don, kuma jɛngɛnen t'a la dɛ. لعلهم يتقون. A dɔ la, o na ta, o na siran ala ɲɛ, o n'u yɛrɛ tanga. ضرب الله مثلا A bɛna filankafɛn ni misali gosi tugun dɛ, a ka se ka faamuya. Ahan. Han, jumɛn ka girinya kuran arabukan na? Ayi, arabukan ye kan fɛrɛlen de. Bon, kuranɛ nana arabukan na walasa diɲɛ kan tɔw bɛ se k'a bayɛlɛmɛ ka t'u ka kan na. Arabukan fɛrɛlen don, bɛ kuma fɔcogo kelen ye, a bɛ se ka fɔ fɔcogo joli joli joli, mais a bɛ fɔ o joli joli min na, danfara bɛ u bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Ɛ, arabukan bɛ kɔlɔ fɔ fɔcogo de la, a bɛ kɔrɔ dɔ jira. O fɛn kelen in, a bɛ fɔ fɔcogo wɛrɛ la, o bɛ kɔrɔ wɛrɛ jira, nka danfara bɛ ani dɔ in cɛ. I b'a sɔrɔ farafinkan na, i b'a sɔrɔ bɛɛ ye fɔcogo kelen. Arabukan na, fɔcogo joli bɛ se ka sɔrɔ a la, a si ni si tɛ kelen ye. Nka farafinkan na, i b'a sɔrɔ a bɛɛ fɔcogo kelen. Bon, ale fɛrɛlen don. Ni a kun nana farafinkan na k'i b'a yɛlɛmɛ ka taa arabukan na, a kun bɛ gɛlɛya, sabu fɔcogo caman in na, fɔcogo kelen de fɔra sisan. Nɔ jumɛn don ni ni nin fɔcogo naani in na sisan, wala duuru in na, a kun tɛna faamuya. Nka a nana arabukan na min kɛ, bɛɛ bɛ se ka yɛlɛmɛ ka t'i ka kan na k'a faamuya na. Rajulan. Ala ko a ye, awa, cɛ misali gosi. Ala ye misali gosi cɛ la. Fihi shuraka'u. Jɛɲɔgɔn bɛ cɛ min na. Mutashakisun. O jɛɲɔgɔn minnu bɛ cɛ in na, o bɛ ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya. Nin ye jɔn de ye, jɔnkɛ dɔ. Bon, jɔnkɛ in, maaw de jɛlen b'a la, maa kelen ta tɛ dɛ, maaw caman ta don. Mais maa minnu jɛlen b'a la fana, o bɛ ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya, o tɛ bɛn fɔ la. Aw maa saba jɛra k'a ka wari fara ɲɔgɔn kan ka taa jɔn kelen san k'a k'a ka baara bɛɛ kɛ. Bon, n'a bɛ ɲɔgɔn faamuya, a bɛ taa tile kelen baara ye, o dugusɛjɛ a bɛ taa kelen baara nin ye, o dugusɛjɛ a bɛ taa kelen baara nin ye. A bɛ kɛ tour ye aw ni ɲɔgɔn cɛ, sabu a bɛɛ de ta don. Ɔ, n'a bɛ ɲɔgɔn faamuya, a bɛ kɛ ten. Nka aw mɔgɔ saba jɛra jɔn kelen na, aw yɛrɛ si tɛ ɲɔgɔn faamuya. Bɛɛ ko a ta ka kɛ don kelen. Ni nin ko a ka taa dɔgɔ ɲini, nin b'a fɔ a ka taa bin ɲini, nin b'a fɔ a ka na bɔgɔ baara la. Ɛ, maa kelen bɛ se k'o bɛɛ kɛ wa? Hali bin ɲini yɛrɛ ni dɔgɔ ɲini, olu ka fisa. O n'a taara na bin dɔ ɲini, a na bɔ dɔgɔ fana dɔ ɲini, a n'olu fara ɲɔgɔn kan, a na n'a ye. Nka bɔgɔ baara don, e ko a tɛ taa ni e ka bɔgɔ baara ma kɛ. Bon, Ala ko jɔn min mana kɛ nin cogo in na a maaw bolo, o jɔn a o sɛgɛnnen don dɛ. Ni maaw caman b'i la, maaw ninnu dun tɛ ɲɔgɔn faamuya, a o jɔnkɛ in, o bɛ cogo di? O sɛgɛnnen don wa o sɛgɛnnen tɛ? O sɛgɛnnen don dɛ. Ayiwa. Wa rajulan salaman. Ani cɛ min kisilen don. Li rajulin. Cɛ kelen ye. Hal yastawiyani mathala. Yala ninnu bɛ kɛɲɛ misaliya la wa? Jɔn kelen, ma kelen, n'a k'i ka taa min na don min na, i bɛ t'o kɛ, n'o banna, i bɛ lafiya. Jɔn kelen, ma kelen, ani jɔn min maaw caman jɛlen b'i la, u tɛ ɲɔgɔn faamuya, yala ninnu bɛ kɛɲɛ misali la wa? Wa nin de filɛ filankafoya ni Ala kelen bato ye. Maa min bɛ Ala kelen de bato, ni Ala k'i ka min kɛ, i b'o kɛ, n'a k'i ka min to yen, i b'o to yen, e lafiyalen don. Nka maa min ko Ala ni dɔ wɛrɛ, e sɛgɛnnen don dɛ. E misali de filɛ jɔn min maaw caman b'a la, u tɛ ɲɔgɔn faamuya. Ɛ, aw bɛ ka mun fara Ala kan? Ala ni olu bɛ ɲɔgɔn faamuya wa? Sira jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Ala ni kaariw, Ala ni kaariw, o kaari ninnu ni Ala bɛ ɲɔgɔn faamuya wa? Ɔ, e sɛgɛnnen sa dɛ. I ka Ala ta kɛ, i ka tila ka Ala sinaw ta kɛ, awa, i sɛgɛnna dɛ. E ka baara a bɛ komi sɛgɛn fu don, nafa t'a la. Aa, ni nin ko a kala, nin b'a fɔ a bɔrɔtɔ. Ni nin ko a kala, nin b'a fɔ a bɔrɔtɔ. Awa, a bɛ ɲɛ cogo di? Wa Ala ni Ala tanaw bɛ ten dɛ. Filankafɔ i ka baara ani Ala kilemantiya mɔgɔ ka baara, a misali bɛ ten. N'i b'a fɛ i ka lafiya, I ka ko bɛɛ to Ala ta ma, i lafiya. Nka n'i kɛra Ala ni dɔ wɛrɛ de ye, i tɛ lafiya dɛ. I bɛ kɛ sɛgɛn fu de ye, i tɛ nafa sɔrɔ wa i bɛ perdre. Sabu maa ninnu, u bɛɛ jigilen don e la. Ɛ, nin ko ale ta de ka kɛ diyagoya, nin fana ko ale de ta ka kɛ diyagoya, nin ko sisan, ale de fana ko sisan. Hali sɔnni i ka taa ne kɛ, ne ta kɛ, ne nana wula fɛ, i bɛ taa nin ta kɛ, o taara dɛ. Nin ko a ta ka kɛ sisan, nin fana ko a ta ka kɛ sisan. Aa, filankafo bɛ ten. O la, filankafo a sɛgɛnnen don dɛ, a sɛgɛnnen don. O la, Ala ko ninnu bɛ kɛɲɛ misali la wa? Alhamdulilayi. Tɔnɔ bɛ Ala ye n'u tɛ kɛɲɛ. Jaabi kɛra ye k'u tɛ kɛɲɛ. Ɔ, n'u tɛ kɛɲɛ, Ala fana kelen bato ani Ala ni fɛn wɛrɛ bato, olu tɛ kɛɲɛ dɛ. Bal aktharuhum la ya'lamun. O bila mɔgɔ sɔn caman, u t'a dɔn de dɛ. Mɔgɔ caman b'a kun fɛ dɛ, a kunkolo tɛ baara kɛ. Filankafɔ, a kunkolo tɛ baara kɛ. Han, n'o tɛ, n'a kunkolo tun bɛ baara kɛ, n'a miirila dɔɔnin dɔrɔn, u b'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la, Ala min y'a bɛɛ kɛ, i t'o fana ka taa bɛɛ kɛ Ala ye, n ka lafiya. Aa, nka ni kunkolo tɛ baara kɛ, ayiwa, nɛgɛnkanw bɛ don i tulo la dɛ. Ninnu bɛ nin ɲɛ, ninnu bɛ nin ɲɛ. Ɛ, u bɛ mun ɲɛ? O ye mun kɛ ye? U y'i ka mun ɲɛ ye diɲɛ kɔnɔ fɔlɔ? I ye mun de ɲɛ ye diɲɛ kɔnɔ? Han, u ma se k'i ka diɲɛ mako ɲɛnabɔ, kuma tɛ lahara kɔ. Han, ni diɲɛ faamanu ninnu ma nin minɛ dɛ, k'i datugu kaso la, han, e k'i to kaso la, i k'i kan bɔ u ma dɛ. Ɛ, n y'a to fa karisa so ma, n y'a to fa karisa so ma. N'i bɛ bugu la, n'i tɛ bɔ, i b'i si kɛ kaso la. O n'i ma ko wɛrɛ ɲɛɲini, i b'i si kɛ kaso la. A t'i jaabi. O a tulo b'a la wa? Ha, ni i ye Ala wele, Ala b'i jaabi. Nka e bɛ ka Ala tara min wele, a t'i jaabi dɛ. Weleli fu dɔ tɛ foyi ɲɛ i ye. Innaka mayyitun. Ala ko e ciden ye fatuba ye. Wa innahum mayyitun. Olu yɛrɛ ye fatuba ye. Makankaw ko ciden e k'a ka ko in kɔni kɛ, u ka sabali a kɔrɔ sa, a tɛna dabila. O an ka sabali a kɔrɔ, n'a sara tuma min na, an bɛ lafiya. Ee, ni kelen sara, aw bɛ lafiya o y'aw tɛ sa dɛ. Ciden ko kuma in kan'i tɔɔrɔ. E ye fatuba ye, hali n'olu m'o fɔ, e bɛ fatu, nka olu yɛrɛ fana bɛ fatu dɛ. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Kɔfɛ, aw bɛ taa kiiri lahara don na a mari yɔrɔ la dɛ. Ɲɛtigi ka tiɲɛ bɛ d'a ma o don na, nkalontigi yɛrɛ ka nkalon, o bɛ saga ma dɛ. ومن أظلم Maa si ka tɔɲɔni man bɔ ممن كذب على a الله tɛ maa kan, maa min ye nkalon tigɛ k'a dala la. ممن كذب على الله. Maa si ka tɔɲɔni man bɔ ka tɛmɛ maa kan, maa min ye nkalon tigɛ k'a dala la. وكذب بالصدق Ni ka nakarili kɛ ni tiɲɛ ye. إذ جاءه. Ɲɛ nalen ko i ma dɛ, yɛrɛ y'a dɔn nin ye tiɲɛ de dɛ. Min bɛ ka fɔ nin ye, nin ye tiɲɛ de dɛ. Ala ta ye tiɲɛ de dɛ. K'i banna na, han, fo nkalon. Maa ka tɔɲɔni man bɔ ka nin tigi bɔ dɛ. أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ Yala sigiyɔrɔ tɛ jahanama kɔnɔ kafiriw ye wa? Wa sigiyɔrɔ bɛ yen dɛ. Mɔgɔw y'Ala nkalon tigɛ ka ciden nkalon tigɛ, i kafiri yɛrɛ dɛ. والذي جاء بالصدق Maa min nana ni tiɲɛ ye وصدق به. A yɛrɛ tiɲɛ tigɛra n'a ye. Ciden a yɛrɛ nana ni tiɲɛ ye, a yɛrɛ dara la, a y'a baara kɛ. A n'i ko sali, maa jumɛn bɛ ciden bɔ sali la? Han, ɛ, ni sunkalo donna, ɛ, maa caman b'i cɛsiri nafila sali la. O nafila sali yɛrɛ, u degunnenba dɔ koyi, u bɛ kɔrɔtɔ, u ka tila. Ha ha, don o don Ala k'a tɔ nɔgɔya, don o don Ala k'a tɔ nɔgɔya. I b'a fɔ doniba de bɛ u kun na sa. Ha, u kɔrɔtɔlenba don. Sunkalo ka ban dɔrɔn, a banna, u ka nin doni jigin k'a sɔrɔ ciden dun ka nafila sali, sunkalo t'a la, sunkalo tana t'a la, su su ale b'a la dɛ. A tun bɛ jɔ waati dɔ fo k'a sen funu a kɔrɔ. N'i mɛnna ka jɔ i sen kan, i sen bɛ funu. Ciden tun bɛ jɔ nafila sali la fo k'a sen funu, waati dɔ fo k'a sen pɛrɛ ka jeli bɔ. Maa bɛ ciden bɔ sali la wa? Bato in fɛn fɛn, ciden de nana n'a ye, ciden yɛrɛ dara la, ciden yɛrɛ bɛ k'a kɛ. N'a ko a fɛn fɛn, ale yɛrɛ bɛ k'a kɛ fo a sanna da. Aa, ɛ, ni maa min nana k'a y'a kɛ, ale yɛrɛ sen taara don, a tɛna se ka, nka a bɛ k'a kɛ ka tɛmɛ aw kan. Ni ala ɲɛ siranɲɛ don, ale bɛ siran ala ɲɛ ka tɛmɛ o kan. Ni bato don, ale b'a ala bato ka tɛmɛ o kan. A kan ka dawura dɛ. Ulaika humul muttaqun. Olu de ye ala ɲɛ siranɲɛ jɔn ye, ala k'an fara olu kan. Sadaqa bihi, a bɛ se ka kɛ Abubakar fana ye. Ahan, a bɛ se ka kɛ Abubakar Sidiki ye, a bɛ kɛ ciden yɛrɛ ye. Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim. Fɛn b'u ye o mari yɔrɔ, fɛn b'u ye awa o mari yɔrɔ la lahara don la dɛ. Fɛn min ka d'u ye, o de b'u ye o mari yɔrɔ. Dhalika jazaa'ul muhsinin. O de ɲumankɛlaw ka sara ye. Liyukaffira Allahu anhum aswa'a alladhi. O kosɔn ala na fɛn yafa ka b'u ma, fɛn juguman yafa ka b'u ma. Amilu. U ye juguman min kɛ. Wa yajziyahum. An'u sara fana. Ajrahum. O kosɔn ala. Bi ahsani alladhi. I ye fɛn ɲuman ye. Kanu ya'malun. Ɲuman min kɛ dɛ, n'i ye ɲuman kɛ, ala bɛ sara n'o ye. Ɲuman in kɛtɔ la, i porokoto la ka juguman minnu kɛ, ala b'olu yafa i ma. Alaysa Allahu. Yala ala ma kɛ. Bikafin abdahu. Wasaba ye a ka jɔn ye wa? Ala t'a ka jɔn wasa. Aa, o jaabi ye mun ye? Ala b'a ka jɔn wasa dɛ. Ala de ye ka ko bɛɛ kɛ. K'e fana k'i wasa don ala kelen na k'a bato. E ko e ko maa tɛ se k'a ka ko dɔn ko to ala kelen ma. Fo ka ala dɛmɛnaw ɲini ka fara ala kan. Ee, ala ko ala kelen tɛ wasa. Ale de ye ka ko bɛɛ kɛ. E fana k'i ta bɛɛ kɛ ala ye. O tɛ bɔ. Wa yukhawwifunaka. Ala ko ciden, u b'i bagabaga k'i lasiran. Billadhina min dunihi. Ni mɔgɔw de ye min ye ala tana ye dɛ, olu b'a fɔ k'u b'i babali. N'i ma nin dabila, an b'an ka tɔmɔw su k'u bila i la, an b'an ka kɔmɔw su k'u bila i la. N'i m'a dabila, an b'i bɔn. N'i m'a dabila, an bɛ kɔrɔti bila i la. N'i m'a dabila, an b'i kɛ tan, an b'i kɛ tan. E ni ala bɛ fan kelen fɛ, olu ma siran. E de bɛ siran olu ta ɲɛ. Olu ka tɔmɔw n'u ka kɔmɔw an'u ka kirikaraw n'u ka kirikaraw, e olu ma siran ala ɲɛ, e de bɛ siran olu ta ɲɛ. Wa man yudlil Allah. Nka n'ala ye maa min fili. Fama lahu min had. Kandaba t'o tigi ye dɛ. Wa man yahdi Allah. N'ala ye maa min kana. Fama lahu min mudil. Filiba t'o tigi ye, ala k'an kana. Alaysa Allah. Yala ala ma kɛ. Bi'azizin zintiqam. Se masa ye wa tajuru sara masa ye, ala de ye se masa ye, wa ale de ye tajuru sara masa ye fana. Ala a t'a to i la dɛ, a bɛ muɲu kɔni k'i ma kɔnɔ, nka k'a to i la, ayi. I ye min kɛ, a b'o sara i la dɛ. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda. N'i ye filankafow ɲininka, ka kafiriw ɲininka, yala jɔn de ye sanfaraw dan ka dugukolo dan? La yaqulunna Allah. Wallahi, f'u k'a fɔ ala de y'o dan dɛ. Qul. Mɛ ne k'a fɔ. Afara'aytum ma tad'una min dunillah. O la, a ye n kibaruya, aw b'a la ka fɛn minnu wele ni ala tɛ. In aradani Allah bidurrin. Ne kɔni, ala ye tɔɔrɔ laɲini ni ne ye. Hal hunna kashifatu durrihi. Yala aw bɛ fɛn minnu wele nin ye, u ye ala ka tɔɔrɔ in wulibaa ye wa? N'ala ye bana se ne ma, wala ye fantanya se n ma, a ka weleta ninnu ma minnu n'an b'u wele, yala u bɛ se ka ala ka tɔɔrɔ in wuli ka bɔ ne kan wa? Aw aradani bi rahmatin. Wala n'ala ye ne laɲini ni hinɛ ye. Hal hunna mumsikatu rahmati. Yala olu bɛ se ka ala ka hinɛ sɔ minɛ ka bɔ ne ma wa? Qul. Ala ye kɛnɛya di ne ma, olu tɛ ne ka kɛnɛya fɛ, u bɛ se k'o bali wa? Ala ye ne kɛ fɛn tigɛ, olu tɛ ne ka fɛn tigɛ fɛ, olu bɛ se k'o bali wa? Qul. Wala k'a fɔ. Hasbi Allah. Wa ne wasa ye ala de. Alayhi yatawakkalu almutawakkilun. Jigi sɛmɛbaw ko jigi sɛmɛ ala ala in kan dɛ. Qul ya qawmi i'malu. Wala k'a fɔ n ka jɔnw, n ka mɔgɔw, a ye baara kɛ. Ala makanatikum. A ka lahala kan. Inni amilun. Ne yɛrɛ ye baarakɛla ye. Sawfa ta'lamun. Sɔɔni sa bɛna don dɛ. Nin ye yanni silamɛya ka fanga sɔrɔ, yanni jari kɛlɛ ɲamana ka di silamɛw ma, a bɛ fɔ ko bɛɛ k'i ta kɛ. Yanni silamɛya ka fanga sɔrɔ, a tun bɛ fɔ n'i ma sɔn wa, tɛmɛ i ta fɛ, i k'an to yen k'an ta kɛ. O de tun bɛ fɔ bɛɛ ye, a y'a ta kɛ, ne yɛrɛ bɛ n ta kɛ. Aa, ko la bɛna laban min na, o bɛna ye kɔfɛ. Nka silamɛya fanga sɔrɔ min kɛ, o dabila la dɛ, bɛɛ bɛ ala ta in de kɛ. N'i ma sɔn ma, muru bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛɛ bɛ ala ta in de kɛ. N'o tɛ, n'i k'i t'o la wa, i labɛn dɛ, muru bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ. O tusilen do kɛ fɔ ni yɔrɔ min ni awa an bɛ lahala min na sisan nɔ, an tɛ Maka lahala de la tari de. A silamɛya waati min na, lafu tun bɛ silamɛya na, silamɛya kan silamɛw man ca. A n ko o laafu in, sisan an seginna o laafu in de ma. O an cayara dɛ, nka caya min don, laafu caya don. Fofo ciden ko sasalama ko waati bɛna se, an ka ca dɛ, nka an bɛɛ fofolama don, kisɛ ka dɔgɔ la. Fofolama don. E ɲɛ b'i ta la, a tiɲɛ de ye nin ye, nka e yɛrɛ tɛ se ka o yɛrɛ kɛ. O a e tɛ se k'a kɛ, e kabako ye dɛ. N'o tɛ, a y'a ta kɛ, n ka n ta kɛ, an b'o tile de la sisan nɔ. Nka nalɔbɔw de bɛna jɔ i ye sa k'i ta in de tɛ kɛ. N'o tɛ, o fanga bɛ ka dɔgɔya, maa caman ye hakili sɔrɔ la. O surtout an dɔnlen ko démocratie mara min na nin ye, i b'i to yen, i b'i ta kɛ, n fana b'i to yen fana k'i ta kɛ. Makan sigi la nin kun don dɛ, a y'a ta kɛ, an fana b'an ta kɛ, an bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, bɛɛ k'i ta kɛ. Maa kana don ni maa ni i ta cɛ. Nka makakaw tun bɛ don ciden n'a ta cɛ dɛ, fo a ta in de tɛ kɛ. Wali fɔlɔ fana jamana ye o cogo in don. Ne k'i bɛ ala kelen min bato, u b'a fɔ k'o tɛ kɛ. Bɛɛ ko ala ni dɔwɛrɛ ko ala kelen, o bɛ se ka kɛ cogo di? Ko bɛɛ bɛ se ka to ala ma? Ala kelen bato, a tɛ kɛ yan. Wa ne bɛ ala kelen de bato, wa o tɛ kɛ yan. Ne bɛ tugu ciden kelen de nɔfɛ bato la, wa o tɛ kɛ yan. A ciden ta tɛ kɛ yan. Ko ciden ka sunna don, mun sunna? Sunna tɛ kɛ yan, an b'a bara ci. Sunna, an b'a bara ci, a tɛ kɛ yan. O de tun bɛ fɔ. Nka sisan a bɛ komi an nana se awa nin marhala in ma, ni aya in tuselen don, nka an bɛ o dangan de la. N b'i to yen k'i ta kɛ, n fana bɛ n ta kɛ, kana fɛn fɔ n ye, n tɛ fɛn f'i ma, n b'o dangan in de la. N'o tɛ, nin tusira, silamɛya fanga sɔrɔ ka ban tɛmɛ, nin aya ninnu bɛɛ tusira. Bɛɛ bɛ ala ta de kɛ, bɛɛ bɛ ciden de ta kɛ. N'an ma sɔn ma, muru bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ, a banna, kuma kelen. Wa ni silamɛya fanga sɔrɔ o don dɛ, nka silamɛya a lafulen don, silamɛw ka ca. N'i ye jamana yɛrɛ lajɛ, jateminɛnw ye jate min minɛ ko silamɛ min bɛ jamana in kɔnɔ, awa 100 o 100, 95, o bɛɛ silamɛ. Bon, a kafiriw ni a kɛrɛtiɲɛw ni a diina n ta si la, o tɛ tɛmɛ maa 5 ka jamana kɔnɔ. Nka jamana bɛ taama ni hakilila jumɛn ye? 95 ka hakilila don wa tɛrɛ maa 5 ka hakilila don? Ala k'an sutura, ala k'an sutura koyi. Sabu mun de nana n'o ye? 95 min bɛ jate la k'olu ye silamɛw ye dɛ, olu yɛrɛ de mako t'u ka diinɛ na. Kelen kelen ko ala ye mu ala ye hinɛna maa minnu na dɛ. N'o tɛ, k'a fɔ fangaba dɔ de bɛ yen nɔ, fanga wɛrɛ de bɛ yen min bɛ k'an bali an ka diinɛ baara la, o tɛ dɛ. Anw yɛrɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko an ye silamɛw ye, anw yɛrɛ de ma ko ma kɛ an ka silamɛya in na. N'i taara baga faamaw ma ko faamaw y'a kɛ tan dɛ, u y'a dɔn tan dɛ, u y'a bɔ tan nɔ, faamaw bɛɛ ka sɔn wa? E yɛrɛ ka so kɔnɔ ma silamɛya tɛ ta. Silamɛya ko e ka min yɛrɛ kɛ i ka so kɔnɔ fɔlɔ, e m'o kɛ fɔlɔ. E yɛrɛ ni jɔyɔrɔ min ka kan i ka du kɔnɔ, e m'o kɛ fɔlɔ. E ni jɔyɔrɔ min ka kan silamɛya la i ka dugu kɔnɔ, e yɛrɛ m'o kɛ fɔlɔ. I bɛ taa baga jamana marabaaw ma k'olu y'a dɔn ta, u y'a bɔ ta. E yɛrɛ bɛ mɔgɔ si ma daga da e la e ka diinɛ min baarali la, est ce que e y'o yɛrɛ kɛ fɔlɔ? Jate de bɛ yen nɔ ko 95 k'o bɛɛ silamɛ. Sabu silamɛ tɔgɔ bɛ fɛn fɛn la, o bɛɛ jatera silamɛ ye. Silamɛ tɔgɔ bɛ fɛn fɛn la, o bɛɛ jate silamɛ ye. A dɔw yɛrɛ tɛ sali, a dɔw tɛ so. Ni sunkalo donna, ni wulila ka i taama jamana in kɔnɔ, surtout samiya sunkalo lama, dɔw ka daga tɛ jigin fiyewu, olu t'a kalama ko sunkalo donna. Olu tun bɛ dumuni tobi cogo min na tile fɛ, sunkalo jɔbali, sunkalo jɔlen o don. U ka tilefana bɛ taa foro la cogo min na wa, sunkalo jɔlen a bɛ taa ten. Silamɛya bɛ min? Changement si t'a la. Kuma tɛ silamɛya filankafoyalama ye. O ɲɔ, o ɲɔ ɲanen don dɛ jamana in kɔnɔ. Aa, Man i ye silamɛ ye, a fɔra a banna. I ka silamɛya ma foyi bali la, n'a tɛ i ka silamɛya la. Mun filɛ taa kantigɛliw kɛ baw kɔnɔ, badaw la, kɔdaw la, a jɔn dɔ don? Silamɛw ni silamɛdenw de tɛ? A mun bɛ kulo ni Ala tana ye, jɔn dɔ? Silamɛw tɛ? Silamɛdenw tɛ? A n bɛ kulo ni mun yɛrɛ ye, silamɛw tɛ? Silamɛdenw tɛ? Ne ye silamɛya ye, ne mun silamɛya sugu ye? Jate fu de b'an bolo jamana kɔnɔ dɛ, jate fu de b'an bolo. An bɛ taa baga faamaw na, faamaw ma foyi kɛ. An yɛrɛ de ma ko ma kɛ an ka diinɛ na. Ala ko an ka min kɛ, an k'o kɛ. A y'an bali min na, an k'o to yen. An ma se k'a kɛ awa an ka duw kɔnɔ, an ma se k'a kɛ an ka awa dugu kɔnɔ, an ma se k'a kɛ an ka jamana na. Ɔ ni tɔgɔ di gansan, n'o de bɛ se ka maa kisi lahara dɔn na, an ta an ka taa ma wani. An b'Ala sɔrɔ an ye. Ala ye awa jatigi min ye, maa tɛ fɔ a kɔ dɛ. Maa tɛ fɔ a kɔ dɛ. N'a fɔra i ye, n'i ma mɛn dɔrɔn, i b'a ye dɛ, a b'a jira i la dɛ, a b'a jira i la. O la maganse kɔnɔna na, a y'a ta kɛ, n b'an ta kɛ. Olu kun ko de cire ye, i t'i ta kɛ, a tɛ kɛ yan, a tɛ fɔ yan. A tɛ kɛ yan, a tɛ fɔ yan, a tɛ ye yan, fo n'i taara yɔrɔ wɛrɛ. Bɔn, Ala ko a f'u ye, o k'i ta kɛ, i fana k'i ta kɛ. N'u tɛ sɔn, o k'u ta kɛ, i fana k'i ta kɛ. Nka u tɛ sɔn, o kun tɛ sɔn o yɛrɛ ma. Ɔ, silamɛya nana fanga sɔrɔ min kɛ, k'an bɛ ka f'an to yan, k'an ta kɛ, i fana k'i ta kɛ. Aa, ciden kɔ t'a la tugun dɛ, a bɛ Ala ta in de kɛ. Awa, aw dɛsɛlen tuma min na sa, a bɛna fɔ ko aa, ko an bɛɛ k'an ta kɛ. Ciden kɔ t'a la tugun dɛ, o dabilala. O a bɛ Ala ta in de kɛ, wala muru ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ. Wa bɛɛ sɔnna Ala ta in ma koyi. Aa, bɛɛ sɔnna Ala ta in ma. Maka jamana bɛɛ minɛ, a bɛɛ sɔnna Ala ta ma. Aa, wa kɛrɛfɛ jamana bɛɛ minɛna, a bɛɛ sɔnna Ala ta ma. San 30 ni dɔɔni, silamɛya darapo de bɛ fɛrɛfɛrɛ diɲɛ fanba bɛɛ kan. Silamɛya taara fo Azi yɔrɔ jan na, fo Afiriki yan nɔ. San 30 ni dɔɔni, silamɛya ye kɔgɔji ye sago ka na an fɛ Afiriki yan nɔ, k'a sɔrɔ silamɛya daminɛ ma san 30 bɔ fɔlɔ. Wa jɔlen don dɛ, nka Ala k'an dɛmɛ yɛrɛ dalen don. A b'i dɛmɛ cogo di? I bɛ wuli ka jɔ de. Dɛmɛ b'i jɔlen sɔrɔ de. من يأتي عذاب يخزيه. Ko sɔɔni sa bɛna dɔn maa min ni jangata bɛ na i ma, n'a b'i samɛya. ويحل عليه عذاب مقيم. Ni jangata dimine, jangata dumine, o bɛ jigin maa min kan. إنا أنزلنا عليك الكتاب Anw ye kitabu jigin e ciden kan للناس mɔgɔw de ye بالحق ni tiɲɛ de dɛ. فمن اهتدى Ni maa min kandala, فلنفسه i b'i yɛrɛ ye dɛ. ومن ضل Ni maa min filila, فإنما يضل i ka fili عليها tɔɔrɔ a b'i yɛrɛ de kan dɛ. وما أنت عليهم E بوكيل. ciden tɛ sanga ye o ma dɛ, i ta ye k'a f'u ye dɛ. Ni min y'a kɛ, i b'i yɛrɛ ye. N'i m'a kɛ fana, k'a fɔ ciden de bɛ taa minɛ i tɔnkɔrɔ, ayi, ciden ta ye laseli dɔrɔn dɛ. الله Ala يتوفى الأنفس ale bɛ ninnu faatu حين موتها. Awa, o faatu kuma ni fɛn fɛn faatura, jɔn de y'a faatu? Ala de y'a faatu, a ka saate dafara. والتي لم تمت في منامها. Min yɛrɛ n'o ma sa, awa, n'o b'a ka sunɔgɔ la, فيمسك التي أبي قضى عليها الموت ni minɛ a ye saya latigɛ min kan, ويرسل الأخرى a bɛ tɔ kelen labila إلى أجل ka taa مسمى. saate ma min tɔgɔ dalen don dɛ. Adamaden ni mɔdɛli fila de b'i la, a bɛ fɔ dɔ ma ko nafsu, a bɛ fɔ dɔ ma ko rohu. Bon, o fila n'u bɛɛ bɔra ɲɔgɔn fɛ, o de ye saya ye. I tɛ kulun tugun dɛ, fɔ lahara dɔn. Nka kɛlɛ in mana bɔ i la, o ye sunɔgɔ ye. O bɛ bɔ ka taa yaala, n'o ye fɛn min ye yaala in kɔnɔna na, i b'a la ka segin o de la. U fila bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama. Kelen bɛ se ka bɔ ka taa fɔ Makan k'e to dalen sunɔgɔ la yan nɔ, kuma min bɛ ka fɔ i kɛrɛfɛ t'a mɛn, min bɛ ka kɛ i ɲɛna, i ɲɛ t'a la. Nka i kelen min taara fo Maka, min bɛ ka kɛ yen, a ɲɛ b'o la. Baro min bɛ ka kɛ yen, a b'o mɛn, a b'o faamuya fana. Bon, ni k'e dalen to sunɔgɔ la, n'u y'i wele, hali n'e y'a mɛn, i tɛ se ka kuma fɔlɔ dɛ, i ma dafa f'i tɔɲɔgɔn in ka na, ni tɔ kelen in ka na dɛ. Ha, jumɛn ruhu ale t'a la. Ha, sisan nɔ, o bɛ ka e tɔgɔ wele, i yɛrɛ b'i tɔgɔ wele k'a mɛn dɛ, nka i ma dafa fɔlɔ, i tɛ se ka kuma fo nin ka na de. N'o nana don i la sa, ɔ, i bɛ se ka kunu o la, i dafa la. Aa, o la ko Ala bɛ dɔw ni minɛ k'u to sunɔgɔ la. E ni kelen taara yaala la, kelen b'i la, saatɛ sera. Ɔ, ni saatɛ nana, baara daminɛna dɔrɔn, dɔ in bɛ na, b'u fara ɲɔgɔn kan, i bɛ bɔ, i bɛ taa sunɔgɔ sanfɛ. A ko kari mɛnna sunɔgɔ in na dɛ. A t'a kunu, a ma sɔn kunu ma dɛ. Ee, ma sɔn kunu ma fana. Aa, n'a sɔrɔ ni bana don, n'o tɛ a ma deli nin na dɛ. Han, e y'a lamaga, an y'a lamaga dɛ, n y'a lamaga, an y'a wele. Aa, na kɛ bana de ye o la. A taa dɔgɔtɔrɔ nɔfɛ, k'a ye taa dɔgɔtɔrɔ nɔfɛ. Ɛ, aw yɛrɛ ko a ma deli ka nin ɲɔgɔn kɛ fɔlɔ. Ha a, dɔw yɛrɛ fɔ a ye taa n'a ye dɔgɔtɔrɔ la. U b'a sulama ta ten nɔ ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. O selen ko ta, dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ ee ko nin mɛnna ka taa, ala ko a bɛ kɛ nin dɔw la. Saatɛ kɔni mana dafa k'i to pɔsɔn min na dɔrɔn, i bɛ taa de dɛ. K'a fɔ i to n ka kunu fɔlɔ, n ka sarankana kɛ n ka mɔgɔw la, o taara dɛ. Ni saatɛ dafara k'i to i ɲɛ na, a fɔra banna, an nan'i nɔfɛ, an bɛ taa n'i ye. Ni saatɛ dafara k'i to sunɔgɔ la wa, i bɛ taa de koyi. Ɛɛ, n'u tura i la kaban, dɔ in bɛ na o, n'a bɛ yɔrɔ yɔrɔ, a bɛ na dɛ, u b'u fara ɲɔgɔn kan ka taa n'u ye. Nka Ala ko ni min ma faatu, min mana faatu kɔni, ale b'o minɛ. Nka min ma faatu, a bɛ kelen labila, kelen a b'o sagi, min bɛ boli bɔ ka sagi na, u bɛ to k'o bila, a bɛ sagi ka na, a bɛ taa yaala, a bɛ na. I mana sunɔgɔ, a bɛ bɔ. N'i kununa, a nana, i bɛ kunu. Bon, a bɛ to ten da fo si ka taa ban o. Yanni lajali ka dafa, o kɔni bɛ to taa ka sagi na ten. Ni saatɛ fana dafara don min na dɔrɔn, awa, banna, o fila bɛ bɔ ni ɲɔgɔn ye. O b'a yira k'a fɔ a dɔw fana sunɔgɔtɔ, n'a bɔra, a dɔw ta tɛ segin. A tɛ segin, u bɛ ɲɔgɔn ni minɛ malika mana na kaban, e bɛ kunu waati min na, o b'a sɔrɔ ko banna, u b'u fara ɲɔgɔn kan de k'i to sunɔgɔ. A bɛ taa, ale bɛ taa yɔrɔ caman. Min bɛ bɔ, i bɛ ka sogo min na dɔrɔn, o b'a sɔrɔ a taara yen nɔ de. E dalen b'i nɔ na yan nɔ, a bɛ taa. Bon, o ye misali ye, e k'a dɔn k'a fɔ ni bɛ bɔ i la fana, lahara don ni bɛ tila ka segin i la fana. Sabu e sunɔgɔtɔ, fɛn dɔ bɔr'i la, e bɛ bɔ a kalama. N'i dalen tora mɔgɔw kɔrɔ komi jirikuru, i tɛ fɛn mɛn, i tɛ fɛn ye. O fɛn min kun bɛ yɔrɔ la, a bɛ tila ka na segin i la tugun, i bɛ kunu. I kun tɛ fɛn fɛn mɛn, i b'a bɛɛ mɛn. I ɲɛ kun tɛ fɛn fɛn na, i b'a bɛɛ ye. Ha, dɔw dalen ka sunɔgɔ, u ɲɛ bɔsɔlen don, u ɲɛ yɛlɛlen don, u bɛ sunɔgɔ la mɛ u ɲɛ tɛ fɛn na. Hali ni k'i bɛ tɛgɛ don u ɲɛ na, a bɛ don a la, u bɛ sunɔgɔ de la. Ha, nka fɛn dɔ de bɔra a la, maa t'a bɔtɔ ye. A bɛna segin la fana, i b'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ seginna i la, nka i tɛ bɔ a bɔ kalama, i tɛ bɔ a segin kalama. Ɔ, ni yɛrɛ ɔ bɔ dɔn sa, aa, hinɛ b'o kɔni kalama. Ayiwa, ni fari tɛ ɲɔgɔn bila, nɔgɔyara dɛ. Ni yɛrɛ n bɛ bɔ kalama dɛ, o bɔli ma nɔgɔ. إن في ذلك لآيات Wa kabako caman bɛ nin na لقوم يتفكرون. Mɔgɔ ye mun bɛ taa se ka miiri dɛ. An bɛ taa- Ni i ye saga sinɔgɔ ni koloni ye, sinɔgɔbagatɔ bɛ sunɔgɔ ka tila ka kolo, i b'a dɔn sabatɔ fana bɛ sa, a bɛ tila ka kolo. Ni bɛ segin fure la kaburu kɔnɔ, i bɛ da la. Awɔ, ni bɛ bɔ i la k'i to sunɔgɔ, a bɛ segin i la, i bɛ kolo. Su bɛ kolo kaburu kɔnɔ, nka kolo cogo min don, a tun b'a dɔn ɲɛnamaya min na dugukolo kan, o tɛ dɛ. A bɛ ɲɛnamaya, ɲɛnamaya camancɛ nke de la. Min ni lahara kurunni tɛ kelen ye, ani a tun bɛ diɲɛ kɔnɔ kurun cogo min na, o tɛ kelen ye. Wa ɲininkali min bɛ ɲɛsin a ma fana, a b'a mɛn, a b'a faamuya, wa a b'a jaabi dɛ. O la nka kafiriw mana kaburu dayɛlɛ ka taa u ye su da da cogo min na, u nana sɔrɔ ten nɔ. Aa, o tilamaw ka nin kuma ye tiɲɛ bɛ nin na. Aa, ko ne an y'a da ka ban ko sɔɔni n'anw bɛ taa waati min na, awa, ko ni bɛ saga la, anw dun y'a sɔrɔ a dalen bɛ a da cogo de la dɛ. A ma hali lamaga, a lamagara, a ɲininkara, awa, a ka jaabi fana o di, a y'a ka jaabi di fana, hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ a da cogo in na. Aw ye min da, o ye bɔgɔ de ye. Farisogo in ni kolo ni bu ninnu, olu bɔra dugukolo la dɛ. I ye dumuni minnu dun, o ma bɔ bɔgɔ de la, o bɔra dugukolo de la. I ye dumuni min dun, o de y'i fari bonya ka i kolo ninnu bonya. Ɔ, o y'i fɔtɔ de ye, o de bɛ yɛlɛma ka kɛ bɔgɔ ye. I yɛrɛ ye jɔn ye? I yɛrɛ ye nin de ye. Olu t'o dɔn. Hali n'i ye kaburu dayɛlɛ, ɛ, nin bɛ yen wala a tɛ yen, e b'o dɔn wa? I bɛ nin sugu dɔn wa? Nin sugu ma dɔn. A fiɲɛlama dɔn wa? A ma dɔn. A jilama dɔn wa? A ma dɔn. A jalilama dɔn wa? A ma dɔn. N'a jalilama kɔni dɔn, a bɔtɔ a tɛna taatɔ ye. N'a jilama dɔn, n'a bɔra a tɛna taatɔ ye. Ɔ, ni yɛrɛ sugu de ma dɔn. Ala ko qul ruhu min amri rabbi, ko ni ye ale mari ka ko de ye, Ala kelen de bɛ ni cogo dɔn. Wara i bɛ min ye kaburu kɔnɔ nin ye, k'o ye su ye, o ye su fotɔ de ye, o t'a yɛrɛ ye dɛ. A yɛrɛ ye nin de ye. A bɔra ka taa bila yɔrɔ dɔ la fɔlɔ yanni i ka janaza ka kɛ. Wa n'u taara i da dingɛ in kɔnɔ fana k'a datugu ka tila, a bɛ segin ka na yen, a bɛ ɲininka yen. Farikolo in kɔni ni nin bɛ ɲɔgɔn kalama, nka farikolo in, o ye bɔgɔ dɔ de ye, a bɛ fara bɔgɔ kan. Ɲininkali bɛ ɲɛsin e yɛrɛ de ma. E yɛrɛ de ye, awa, maa yɛrɛ ye i ni yɛrɛ de. Mɔgɔ t'i fɔtɔ ye dɛ, mɔgɔ ye ni de. Naam, e ko cogo di? Ni cogoya fɔra, o bɛ taa n'a ye. A cogoya fɔra, mɛ fɛn min don, fɛn min don fɔra. A dɔnna wa? A o y'a yɛrɛ ka hakilila ye. A bɛ bɔ ka don finikɔrɔ la, musuwara jɛma, a kasa jalen, o bɛ yɛlɛ n'a ye fo kabakolo kɔnɔna na ka taa. Mɛ mun fɛn sugu don? Mun fɛn sugu don? A fiɲɛlama de bɛ don o kɔnɔ wa, tari a jilama don, tari a jelilama don? A suguya ma fɔ. Nka yahudaw ye ciden ɲininka a la. Ala ko cogo di? Qul ruhu min amri rabbi, ko ni ye ne mari ka ko de, Ala de b'o dɔn. I t'a ye, i t'a sugu dɔn. I y'a dɔn, an bɛ waati min na sisan nɔ, diɲɛ kodɔn a taara san, a taara ɲɛfɛ kosɛbɛ. Masin caman dilala, o bɛ se ka fɛn misɛnman caman ye, fɛn dogolen caman maa kun t'a kalama k'o bɛ yen. Fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ fɛn caman nkalontigiya, masiniw y'olu langɛlɛmaya, olu tɛ dogo la tugun. Nka masiniw, u ma se ka nin ye. Han, ɛ, faamaba dɔw fatutɔ la, masin minnu bɛ na o kun na, o ka ca dɛ. Han, bɛ na ni masin fasɔn bɛɛ ye ka na tɛnku i la. Han, nin bɛ sama ka bɔ senw na. Shah Iran ko dɔgɔtɔrɔ min nana, a bɛ dɔgɔtɔrɔ 40 bɔ, bɛɛ n'a ka bana qualité. O t'a yɔrɔ dɔn. Algérie masakɛ kɔrɔ in satɔ la, dɔgɔtɔrɔ caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kun na dɛ. Masini caman, filɛlifɛn caman, han, u bɛ mununu a nɔfɛ dɔrɔn. A samana ka bɔ senw bɛɛ la ka na sama ka bɔ bolow bɛɛ la, ha, ka na kɔnɔbara la, ka na disi la. Aa, n'a tɛmɛna disi in kɔni kan ka se ŋɔnɔ ma kaban, ɛɛ, o ye baara bannen ye. O filɛ a taatɔ de dɛ, a bɛ taa u bɛɛ ɲɛna. Aa, n b'a fɔ awa, a ma ɲɛ dɛ, kuma tɛ u da o, a ma ɲɛ. U tɛ foyi ye, u kɔni b'a dɔn fɛn dɔ tun bɛ yen, o bɔra wa o taara, o y'a salen ye. Yarɔ, olu yɛrɛ ka jateminɛ, kunkolo yɛrɛ bɛ sa joona yɛrɛ. Aa, bɔn, a bɛ sa olu ɲɛna, fɛn dɔ kɔni bɔra a la, nka mun fɛn sugu de bɔra? O dun de y'a yɛrɛ ye fana koyi. A bɛ bɔ u ɲɛna ka taa u ɲɛna, u t'a la suguya kelen na, u bɛ boliboli la a nɔfɛ dɔrɔn. U bɛ boliboli la a nɔfɛ. A tun bɛ sen na, u y'a dɔn kɔni sen kɔni ta banna, a tɛ yen tugun. A bɛ ka fara ɲɔgɔn kan, u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ŋɔnɔ de la. N'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ŋɔnɔ na kaban, ayiwa, kabini ŋɔnɔ kɔni bɛ lamaga lamaga la dɔrɔn, o kɔni kɔrɔ de ko ko bantɔ don, a bɛ taa de koyi. Wa Ala ko ni bɛ nin cogo in de la, ni i bɛ sinɔgɔ ka kunu, fɛn dɔ de bɔr'i la ka segin la dara fana, i bɛ sa ka kunu. Ko bɛɛ bɛ nin de nɔfɛ, ko tɛ bɔgɔ in nɔfɛ. I bɔgɔ min bɛ dugukolo la, o ka toli, o bɛɛ ka kɛ bɔgɔ yɛrɛ ka fara dugukolo kan, sabu o bɔra dugukolo la, dumunifɛnw de y'o ye, olu ka toli ka fara dugukolo kan. Nka nin tɛ toli dɛ, nin de filɛ i yɛrɛ ye. An bɛ ɲɔgɔn dɔn, an bɛ ɲɔgɔn fotow de dɔn, n'o tɛ an tɛ ɲɔgɔn dɔn. O la kafiri ni mana don awa jɛfali la lahara dɔn wala wulu la, e mana ye, a hinɛ tɛ don i la, k'a sɔrɔ a bɛ se ka kɛ e dɔnbaa yɛrɛ de koyi. N'i y'i ka mɔgɔ ye makariko la, a hinɛ bɛ don i la, nka ne t'a dɔn i ka mɔgɔ ye don. N'i bɛ duguba kɔnɔ, sɔɔni sɔɔni i bɛ accident cɛjugu dɔ ye. Bɔn, ne ye maa binnen ye cogoya dɔ la, n'i ye kɛlɛ lajɛ dɔrɔn, ne ka dɔnbaatɔ, i bɛ tɛmɛ ka taa. Ɔ, n'a kɛra i dɔnbaa ye don, i bɛ se ka taa dɛ, nk'i yɛrɛ bɛ kasa nɔfɛ dɛ. Han, n'i y'a ye makariko cogoya dɔ la, i bɛ kasa nɔfɛ. O la lahara don na, niw bɛ don foto wɛrɛ de la min ni nin dancogo in tɛ kelen ye, walasa maa kan'i ka maa dɔn. I k'i ka maa ye a foto, a ka a tun bɛ diɲɛ na cogo min na, e n'i y'a ye ten nɔ k'i to alijana kɔnɔ, a dusu kamu kamu b'i sɔrɔ dɛ. N'i dun donna alijana kɔnɔ, basigi de bɛ yen, dusukasi tɛ yen. Ɔ, o la i ka mɔgɔ, hali n'i y'a ye e t'a dɔn, i ɲɛ b'a wululama na, a hinɛ tɛ don i la, ɲɛ b'a falikɛlama na. Ɛ, ne fa, ne ma fa ye alijana kɔnɔ dɛ, o la ne fa kan ka ye yɔrɔ jumɛn? Aa, ne sigalen bɛ adresse min sɛbɛnnen bɛ nin kan, nin bɛ sɔrɔ ne fa ye dɛ. E falikɛ in, o de ye fa ye. Aa, tiɲɛna, n fa t'o ye. Ɔ, e tɛ taa adresse in bɛ fali fali de bɛ yen o. Aa, o kabini han, o kɔlɔn in ka fali don, i b'a fɛ k'a ye wa? Han, fali de bɛ yen. Aa, fan dɔ in don, ne ma ka adresse min kalan a la, o bɔlen bɛ ne ka maa dɔ fɛ dɛ. E, wulu de bɛ yen dɛ. Aa, o tɛ n ka maa ye. Ɔ, k'a sɔrɔ i ka maa in nin de b'o la, n'i y'a ye, a hinɛ tɛ don i la, k'a sɔrɔ i ka maa dɔn na. أم اتخذوا من دون الله شفعاء. Ala ko yala olu ye delilikɛla wɛrɛw de minɛ n'a ma kɛnɛ Ala ye wa, ka maaw minɛ ha, k'olu bɛ delili kɛ olu ye, k'a sɔrɔ Ala m'a f'u ye, ciden m'a f'u ye. قل O ne k'a fɔ. أولو كانوا لا يملكون شيئا Hali n'a sɔrɔ delilikɛla ninnu tɛ foyi mara. ولا O tɛ يعقلون. hakili yɛrɛ dɛ. E bɛ ka maa minnu tɔgɔ ta k'olu ye ka delilikɛla ye, olu yɛrɛ tɛ hali o kalama yɛrɛ, olu yɛrɛ salen don yɛrɛ, o t'a kalama k'a fɔ e yɛrɛ dulonnen b'u la ko e ye olu ka delilikɛla ye. E ma layidu ta i ye, e yɛrɛ de y'a fɔ n'i yɛrɛ ye olu taalen kɔfɛ. قل لله الشفاعة O n'a جميعا fɔ deli bɛɛ lajɛlen bɛ Ala de ye dɛ. Ka taa dulon maa na ko ninnu de y'an ka delilikɛlaw ye, nkalon don dɛ. M'a fɔ maa ye, deli bɛɛ bɛ Ala de bolo. Ala filɛ k'o de fɔ nin ye. K'a fɔ ninnu de y'an ka delilikɛlaw ye, Ala m'a fɔ maa ye dɛ, ciden m'a fɔ maa ye. له ملك السماوات والأرض. Sanfara mara bɛ Ala ye, dugukolo mara bɛ Ala de ye dɛ. ثم إليه ترجعون. O kɔfɛ, a bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa Ala in de ma dɛ. وإذا ذكر الله وحده N'Ala kelen fɔra, اشمأزت قلوب الذين mɔgɔw dusukun bɛ se ka ɲugun لا يؤمنون n'u tɛ بالآخرة. limaniya ni lahara ye. N'i ko Ala kelen, ha, Ala kelen de ka bato, Han, musiriku, han, o t'o fɛ dɛ. U dusukun bɛ se ka ɲugun de. Nin ye mun kuma sugu ye ko Ala kelen? Fɛn bɛɛ bɛ se ka to Ala kelen ma cogo di? Ala yɛrɛ ma sabu fɔ, Ala yɛrɛ ma sabu fɔ. Ala ye sabu fɔ, a ye ka sabu de fɔ wa? Han, a dalu bɛ min? O Ala ko filankafow, ni Ala kelen fɔr'u dɔrɔn, a tɛ bɛn o ma, u dusu bɛ kasi kasi. وإذا ذكر الذين من دونه An ka ni fɛn wɛrɛ fɔra min ye Ala tana ye sa, إذا هم يستبشرون. I b'a sɔrɔ o bɛ sewa. N'i ko Ala ni kariw ka ban, Ala ni kariw, Ala ni kariw hɔrɔma, Ala ni kariw barika, Ala ni kariw hɔrɔma, i b'a ye fiɲɛ b'u gosi fan bɛɛ fɛ sa, u bɛ sewa. Ni de ye kuma ye, ni de ye kalan ye, ni de ye wajuli ye. Ala kelen, e dayɛlɛ ko Ala kelen, fɛn bɛɛ bɛ se ka to Ala kelen ma cogo di? E, Ala yɛrɛ ma dɔ wɛrɛ fɔ wa? Ala ye dɔ wɛrɛ fɔ, a ye ta in fɔ wa? Ala ye dɔ wɛrɛw fɔ, a ye ta in fɔ wa? N'a bɛ ta in fɔ, e k'i ta in bɔ hadamaden, e ta in taara. Ala ko a kelen de ka bato, tugu ka kɛ a ka ciden nɔfɛ bato cogo la, a banna. Nka m'a fɔ ciden yɛrɛ ka fara ale kan dɛ. Y'a dɔn o nkalon kuma b'u bolo ko Ala b'a fɔ ko Ala n'a ka ciden, Ala n'a ka ciden. I y'o mɛn bato yɔrɔ la k'ale ka bato, a ka ciden ka bato, i y'o ye? N'i ye nkalon da Ala la, i bɛ taa Ala sɔrɔ ɲɛ dɛ. Ala y'a ka ciden fara a kan mun de la? Bato la. I ye nkalon tigɛ. Ala ma foyi fara a ka bato la, a ma ciden fara a ka bato la, a ma malika fara a ka bato la, a ma maa ɲuman fara a ka bato la, kuma tɛ maa jugu ma. Bato n'Ala ma fɔ yɔrɔ yɛrɛ, a b'a kelen de fɔ yen. Tugu fɛ, a b'a ka ciden fɔ yan nɔ, k'ale ka kumakan minɛ, k'a ka ciden ka kumakan minɛ, a b'a ka ciden fara a kan o yɔrɔ la. Nka ni a fɔra Ala kelen, e bɛ dimi, fo n'a fɔra Ala ni dɔ wɛrɛ, i bɛ sewa. Wa Ala bɛ k'o de fɔ dɛ. قل اللهم فاطر السماوات O de k'a fɔ n tigi Ala, sanfaraw danbaa fɔlɔ, dugukolo danbaga fɔlɔ, عالم عالم الغيب ko dogolen dɔnbaga والشهادة ani kɛnɛkanko, أنت تحكم بين عبادك e de bɛ kiiri kɛ i ka jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ فيما كانوا فيه يختلفون. Na o tun bɛ ɲɔgɔn fɔ ɲa min na. ولو أن للذين ظلموا ما في الأرض Ala ko جميعا n'a sɔrɔ fɛn fɛn bɛ dugukolo la, n'a bɛɛ kɛra mɔgɔ ye mun ye tɔɲɔni kɛ, n'o ye filankafow ye, ومثله معه ka tila k'a ɲɔgɔn wɛrɛ fara a kan, dugukolo fɛn bɛɛ, n'i y'a bɛɛ di musiriki kelen ma, ka tila ka a ɲɔgɔn wɛrɛ fara a kan, لافتدوا به walayi, o b'u yɛrɛ kuma bɔ n'a ye dɛ, من سوء ka العذاب bɔ jangata juguman na يوم lahara القيامة. Dɔ na kɔni ka musiriki kelen, n'i ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'a ma, k'a ɲɔgɔn wɛrɛ d'a kan k'a d'a ma, a b'a fɔ k'Ala k'o minɛ, ale ka kisi tasuma in ma. Ɛ, fɛn b'i bolo yɛrɛ wa? Han, wa fɛn t'i bolo, n'a b'i bolo, a tɛ minɛ fana. وبدا لهم من الله ما Fɛn de bangena u ye Ala yɔrɔ la لم يكونوا o يحتسبون. Kun tɛ min bisigi dɛ, o kun tɛ min miiri, o taara balaw de la. Han, wa musiriku balana ko de b'u ɲɛfɛ dɛ. Olu hakili sigilen don k'u ye delikɛla sɔrɔ kaban, olu hakili sigilen don k'olu ta ɲɛnabɔlen don kaban. Han, u ye jigi sɔrɔ u yɛrɛ ye, u ye jigi sɛmɛyɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ la, u ye delikɛla sɔrɔ u yɛrɛ ye. Olu y'u ta ko bɛɛ ɲɛɲini diɲɛ kɔnɔ k'a ban. U hakili sigilen, han, ko saya in dɔrɔn dɔrɔn, n'u sara kaban, ko y'a bannen, ko foyi t'olu ma tugun. E ma min hakili sigilen bɛ ten, a fɔra e yɛrɛ ko hali kaburu kɔnɔna ɲininkali yɛrɛ, k'i sen t'o la. Han, ko lahara dɔ pɛsɛli, k'i sen t'o la. E kɔni sɛgɛn dan ye saya dɔ ye dɔrɔn, n'i sara kaban, banna. Delikɛla bɛ yen, jigi bɛ sɔrɔla i ye, jigi sɛmɛyɔrɔ sɔrɔla i bolo, o bɛ ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ. Ɔ, e taara bala mun na? Kabini ni minamalikaw yɛrɛ nana fɔlɔ, olu nana ka na e jigilatigɛ fɔlɔ, k'i lasiran ko bi tɛmɛnen kɔfɛ k'i ni hɛrɛ farala. Aw y'aw ka kuma de, n'o tɛ delikɛlaw bɛ ne fɔlɔ, ne bolo ye jigi sɛmɛyɔrɔ bɛ ne na. A b'a lajɛ ko ye ni minamalikaw ka kuma de. A bɛ to ŋana ŋana kan na, olu b'a tufa ka bɔ k'a dɔn musuwara tolilen na, u bɛ taa n'a ye. Ale t'a bala mun na kaburu kɔnɔ tugun ko ɲininkalikɛlaw nana k'e ma ye jɔn ye, Ala tɔgɔ bɛ tunu a la. Ciden ko a b'a fɔ cogo di? B'a fɔ ha ha ha, ne m'a dɔn dɛ, mɔgɔw tun bɛ min fɔ, Ala tɔgɔ yɛrɛ bɛ tunu a la fiyewu. B'a fɔ ha ha ha, ne m'a dɔn dɛ, ahan, mɔgɔw tun bɛ min fɔ. E ka ciden ye jɔn ye? Ale tun tɛ ciden nɔfɛ bato la, ale wuli wuli a ko maa wɛrɛ de, ciden tɔgɔ bɛ tunu a la, a ka ciden kun tɛ o. E n'i ka ciden don, i b'a ladege bato la, e kun tɛ ciden nɔfɛ, ɛ ciden tɔgɔ bɛ tunu i na, i b'a fɔ ha ha ha, n m'a dɔn dɛ, mɔgɔ tun bɛ min fɔ, ne yɛrɛ tun b'o de fɔ dɛ, ahan, mɔgɔ tun bɛ min fɔ. E ka diinɛ kun ye mun ye? Ɛ silamɛya, ale m'a ɲɛɲini, o ko silamɛya, ale yɛrɛ ko silamɛya, a tɛ foyi dɔn. Silamɛya yɛrɛ ye mun ye, a t'a dɔn. Hali a ɲɛnɛma sisan, a ma sa fɔlɔ dɛ. Han, musiriki, n'i y'a ɲininka ko silamɛya ye mun ye, a tɛ se k'a ɲɛfɔ i ye. Aa, ni min yɛrɛ fusara n'a fɔ ko i ka sali, i ka sun, silamɛya yɛrɛ mun ye, a tɛ se k'a fɔ. A b'a fɔ tugun ko ha ha ha, ko ale m'a dɔn dɛ, ko mɔgɔ tun bɛ min fɔ. Aa, malikaw b'a jaabi: ma daraita wala talaita, i m'a dɔn, i m'a kalan. Kabi diɲɛ na dɔrɔn, i tun bɛ hɔha hɔ fɛ, mɔgɔ ka hɔha hɔ, mɔgɔ mana min fɔ dɔrɔn, n'u girinna ka taa tilebi, i bɛ girin ka taa tilebi, ni girinna ka taa kɔrɔn, i bɛ girin ka taa kɔrɔn. E m'a kalan, i m'a ɲɛɲini. Aa, ciden ko yɔrɔ in na, i bɛ jan ka taa kun bɛ sa, nɛgɛ bɛrɛ bɛ na ninnu malika ninnu bolo, n'u b'i dasi n'o ye, hali ni diɲɛ bɛɛ jɛra, o tɛ se k'a ta. Ee, fɛn bɛ kaburu kɔnɔ koyi, kibaruya bɛ yen dɛ. Ni min bɛ da la, i ka da la, n'i tɛ da la, n'i sera dɔ i bɛ bɔ a kalama. Fɛn bɛ kaburu kɔnɔ dɛ. E jigi, i jigi ma kari sa wa? E negela k'i bilasira, han, k'e tɛ hali ɲininka kaburu kɔnɔ. Ala ko: wa bada lahum min allahi ma lam yakunu yahtasibun. Fɛn de taara bange u fɛ Ala yɔrɔ la, u kun tɛ min miiri. Ɛ, n'u y'a dɔn ko nin de bɛ olu ɲɛ, est ce que u bɛ taa nin kan in kan? Ha, Ala ni dɔ wɛrɛ, u bɛ taa o kan in kan? U t'a dɔn, olu ɲɛna ko a bɛɛ ɲɛnabɔlen don. Ha, ɛ, avion voyage la, n'i ka billet ta ka o kɛ k'a la, ha, taa dɔn fɔri ye, ta ɛri b'a la, ko bɛ banna. Ha, ɛ, minɛnw pɛsɛra, awa, e yɛrɛ sigilen bɛ sa sali kɔnɔ ka weleli kun kɔnɔ. Yari e kɔni fɛ, kuma wɛrɛ bɛ yen tugun wa? Ha, taali tɛ. Ɛ, ni fɛn nana balo la tugun, o billet tara, o kɛ kɛra, minɛnw sumana, pɛsɛli banna, e sigilen bɛ sali kɔnɔ k'i bɛna wele ka don avion kɔnɔ. Aa, wa o nana fɔ ko kibaruya wɛrɛ bɛ ta in na dɛ. Ee, mun kibaruya wɛrɛ b'o la? E m'a faamuya, o tɛ ne ye, o tɛ ne ye, i m'a faamuya. Ɛɛ, a y'a faamuya dɛ. N'i m'a faamuya, i donnen ko avion kɔnɔ, n'i y'i cɔmi yen nɔ, i b'a dɔn ka fɔ wa ja min fɔra kabini kɛnɛma, tiɲɛ dɔn dɛ. I b'i t'i cɔmi avion kɔnɔ yan, jigilatigɛ tɛ. Han, ɔ, o y'a diɲɛ ta misali ye wa. I ka ko ɲɛɲini fɔlɔ yanni ka taa dɛ. Batufɛn Ala kelen pe, tugu fɛ ciden kelen pe, sallallahu alaihi wasallam. N'i ma taa ni nin fila ye, han, fo Ala ni dɔ wɛrɛ, i mako sara. Ala ko fɛn de bɛna taa bange i ye, i kun tɛ min miiri. Han, i nimina yɔrɔ a tɛ ja, kaburu kɔnɔna a tɛ ja. Ɛ, lahara don kɔni, ɛ, kaburu kɔnɔna tɛ bɛ kɛ, o bɛ kɛ fu ye o la. Lahara kɛnɛ na, e wulila ni filankafoya de, doni min yɛrɛ e bolo ko filankafoya de y'o ye, ɛɛ, i mako sara. Diɲɛ maa ɲuman bɛɛ bɛ yen nɔ, nka a si t'a da don i ka kɔrɔ. Walijuba bɛɛ bɛ yen, a bɛɛ, a si t'a da don i ka kɔrɔ. Cidenw bɛ yen, malikaw bɛ yen, a si t'a da don i ka kɔrɔ. Filankafoya, Ala y'o ko ka a y'o fɔ k'a ban, a ko a t'o yafa. A kana taa i ka minɛ na dɛ. N'a yɛrɛ ka minɛ na, dɔrɔgu yɛrɛ i ka minɛ na farancɛri la. Ni dɔrɔgu yɛrɛ I ka minɛ frontière la, n kɔrɔkɛ de ye président ye, wala n fa de ye président ye, o bɛ fɛn ɲɔgɔnna de. Ah ah, ni président yɛrɛ wolola, ah, i den bi yan dɛ, u y'a arrêté dɛ. Ka arrêté fana, mun de la? Ko dɔrɔgu, ko dɔrɔgu affaire, n da t'o la. Ah, a bɛ se k'a fɔ k'a da t'a la. Ah, premier ministre bɛ wele, ah, ko président den bi yan dɛ. Mun ko la don? Ko dɔrɔgu, ko dɔrɔgu affaire. Awa, n da t'o la. O juru ka bon kama, fura tɛ sɔrɔ a la, i bɛ taa dibi la, fura si t'a la. Filankafoya kɔni ka ye i bolo lahara dɔn na, ani dɔrɔgu ka ye i bolo frontière la, bɛɛ kɛlɛ. Maa si t'a da don i ka ko la, i bɛ taa dibi la, fura si t'a la. وبدا لهم سيئات ما Fɛn juguman de bangena u ye كسبوا u ye min baara. وحاق بهم ما Fɛn juguman de jiginna n'u ye كانوا به u tun bɛ يستهزئون. yɛlɛbɔnna kɛ ni min ye. وإذا مس الإنسان ضر Ni tɔɔrɔ ye adamaden ni sɔrɔ, دعانا a b'an wele. ثم إذا O kɔfɛ خولنا n'an ɲamana نعمة nɛɛma na ka bɔ an yɔrɔ la, قال إنما b'a fɔ أوتيته ko على علم. o nɛɛma in dira ale ma dɔnni de kan dɛ. K'a fɔ ala y'a dɔn ale n'o ka kan, wala ale yɛrɛ baara ɲɛdɔn ani baara cɛguya k'o de ye nin di ale ma, k'a sɔrɔ ale mɛnna sɛgɛn na, fantanya na, nafolo kan ka ɲini sira o sira la, a ye dɔ k'a bɛɛ la. A ye charbon jeni, a ye wururu labɔ, a ye doni ta, a ye ji fɛɛrɛ kɛ. A fɔra ko wari bɛ sɔrɔ fɛn fɛn la, a mana ɲininkali kɛ ko nin y'a ka wari sɔrɔ mun na, n'o y'o t'o fɔ a ye, a fana bɛ t'i bugɔ o la. A ye baara sugu bɛɛ kɛ, a ma fɛn sɔrɔ. Nka k'a to gɛlɛya fana na, n'ala nana ɲama ka nɛɛma kɛ a ye, ka fɔni k'a ye kaban, a fɔ jagoya t'ale ka fɛn sɔrɔ ye. N b'o de fɔ, ko jagoya t'ale ka fɛn sɔrɔ ye. Aw ɲɛna wari, anw ye wari ɲini cogo bɛɛ la koyi, jagoya de y'anw ka wari sɔrɔ, jagoya ka wari sɔrɔ. Maa joli joli ye ka baara in kɛ, o sara fantanya na don, o ma wari sɔrɔ. Wa ala ko n'an y'a mara, awa, nɛɛma na ka b'an yɔrɔ, a b'a fɔ ko dira ale ma dɔnni de kama, ko ale bɛ baara cogo dɔn. بل هي فتنة. Ala k'o bila jarabila dɔn dɛ. لكن أكثرهم لا Nka mɔgɔ tɔn يعلمون. caman o t'o dɔn dɛ. N'i yɛrɛ ye i ye fantanya na, i ka jarabi dɔn. N'i yɛrɛ fɛntigiya na, i ka jarabi dɔn, i ka ko dɔn tɛ dɛ. قد قالها الذين من قبلهم. Yala mɔgɔ ye nin ɲɔgɔnna fɔ maa mun kɔnɔ ale ye ko Karuna yɛrɛ ye nin ɲɔgɔnna fɔ, Karuna ye nin fɔ dɛ. وما أغنى عنهم ما Fɛn ma karili kɛ ka b'o ma كانوا o kuma يكسبون. juguman min kɛ dɛ. فأصابهم سيئات ما Fɛn juguman y'u sɔrɔ كسبوا u ye juguman min kɛ dɛ. والذين ظلموا من Maa minnu ye هؤلاء tɔɲɔni kɛ nin makanka ninnu na, سيصيبهم سيئات ما fɛn juguman min na o sɔrɔ u ye كسبوا min baara dɛ. وما هم Olu tɛ بمعجزين. taa ka dan kɛ dɛ. Ka juguman kɛ, awa, i b'a kɛ, nka i tɛ taa ka ala dan dɛ. أولم يعلموا Yala olu m'a dɔn wa أن ka fɔ ala الله يبسط الرزق a bɛ لمن garijɛgɛ fɛnsɛn maa يشاء ye, maa min y'a ja, ويقدر. a b'a degun maa fana ma, maa min y'a ja. Garijɛgɛ fura tɛ maa bolo, garijɛgɛ bɛ ala de bolo dɛ. إن في ذلك لآيات Ka bɔ ko caman b'o la لقوم mɔgɔ يؤمنون. ye maa minnu bɛ limaniya. قل يا عبادي Wala i الذين t'a fɔ n ka jɔn ma, jɔn minnu أسرفوا على n'u ye أنفسهم tiɲɛni kɛ u yɛrɛ kun ma, لا تقنطوا من aw رحمة kana jigilatigɛ الله. ala ka hinɛ na dɛ. N'i ye fɛn fɛn kɛ juguman na, han, ka fɔ ala tɛ yafa ne ma tugun, kana fɔ dɛ. N'i ma sa, ma taa ka foyi da. إن الله Ni ɲɔgɔn filan ka fɔ kun tɛ tobi, ala bɛ yafa i ma k'i ka juguman bɛɛ falen k'a bɛ kɛ ɲuman ye. Han, ni ɲɔgɔn mori gana kun tɛ tobi, kana sira i ka jinɛ ninnu ɲɛ dɛ. Jinɛw layidu b'i n'u cɛ ko n'i bɔra a la k'u b'i kun ci. Bɔ a la, i kana i kɔfilɛ o la, o tɛ se k'i kun ci. U bɛ kun jumɛn ci? Ha, ala ye kun min d'u ma, u b'o ci kɛ, nka ala ma min d'u ma, u bɛ se k'o ci dɛ. Ha, i n'u ka layidu, n'i bɛ ka siran layidu in de kɔrɔ, a ko n'i bɔra la k'u b'i kun ci, u tɛ se, u tɛ se. U bɛ kun min ci, o tɛ kunkolo ye. Bɔ a la, kana hali kɔfilɛ, i kɔfilɛ o la. Ha, u lajɛ komi fufalaki, i k'i ma kelen bato, i ka ɲɛ san ma. Ha, n'i ye ko ko kojugu kɛla ye, bɔ a la sisan, bɔ a la joona yanni saya ka na. Ni saya y'i sɔrɔ a la, aa, a y'i sɔrɔ kojugu la dɛ. Ala ko aw mun ye tiɲɛni kɛ, han, a kana jigilatigɛ ala ka hinɛ na. Ala ye masa ɲuman de ye. N'a bɔra a ka juguman na don min na, ala b'a falen k'a ka juguman bɛɛ falen k'a bɛ kɛ ɲuman ye. Han, i n'a fɔ maa min ma deli ka juguman kɛ fɔlɔ, ala b'o de kɛ. Ala ye masa ɲuman de ye, a kana jigilatigɛ dɛ. Inna Allah Ala yaghfiru dhunuba o ye jami'a. Jurumu yafa a bɛɛ lajɛlen dɛ, nka a kɛ joona dɛ. Han, laganaritigi ko cogo di? Han, wala yuakhiru tawbata wala yaqula hatta yahdiyani llahu fa innahu min alamati shaqawati wal khidlani wa tamsil basira. Ha, e ka ban ka tuubi ko n bɛna tuubi, n bɛna tuubi, k'o tɛ taamasiyɛn ɲuman ye dɛ, o ye kunnangoya taamasiyɛn de ye. Dɔgɔya, o ye dɔgɔya taamasiyɛn de ye. Dusukun tuse, o taamasiyɛn de ye. Nɔrɔ tɛ dusukun na, e bɛ sa nkalon na o. N bɛna tuubi, n bɛna tuubi. Wa i ɲɛ bɛ morikɛla in caman na, o de b'aw kɔnɔ koyi, ko n ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ. Han, ko ni ye fɛn sɔrɔ, ko n bɛ bɔ a la. A tɛ fɛn sɔrɔ. Nata bɛ fa wa saya bɛ bala la. Han, saya bɛ bala la, a ɲɛ bɛ taa yɛlɛ jahanama na. Ala k'an n'o kisi. Innahu huwal ghafurur rahim. A ye tuubi, Ala de ye yafa masa ye, ale de ye jurumu sutura masa ye, ale de ye hinɛ masa ye fana. Wa anibu ila rabbikum. A ye segin ka taa mari ma. Wa aslimu lahu. A k'a yɛrɛ kolo min Ala qabli ye an ya'tiyakum yanni al'adhabu jangata kana aw ma dɛ. Thumma la O tunsarun. Kɔfɛ aw tɛ dɛmɛ dɛ. Jangata nalen kɔfɛ, i salen kɔ kafiriya la, filankafoya la, i tɛ dɛmɛ b'a sɔrɔ i yɛrɛ la dɛ. Wattabi'u ahsana ma A ye tugu fɛn la ɲuman kɔ unzila min ilaykum jiginna ka na aw ma min ka bɔ rabbikum mari yɔrɔ min qabli an ya'tiyakum yanni al'adhabu jangata kana aw ma baghtatan don ka nali la wa antum la k'a sɔrɔ aw tash'urun. T'a dɔn dɛ, min jiginna nin ye juguman t'a la dɛ, nka barajiw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Baara minnu fɔra, baraji ni sira minnu fɔra kuranɛ kɔnɔ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ. Aa, min bɛ ɲɛfɛ, waati bɛɛ b'i cɛsiri o de la, o de ɲɛɲini k'o kɛ dɛ. An taqula nafsun Yanni ni ka taa fɔ ya hasrata ne ka nimisa ala ma faradtu fɛn ka ɲɛ kuntala sonyani kɛ ala min ma na farradtu fɛn min ni faratilaw la fi jambillah. Ala fan fɛ, Ala ko la, n ye farati min kɛ, yanni ka taa nimisa o la, segin joona dɛ. Wa in kuntum wa in wa in ko n'a ɲɛ kuntu lamina as-sakhirin. Ne kun kɛra yɛlɛbɔnɔbaa ye dɛ, ne kun tɛ Ala ko in jate ko ye, a silamɛya in, ne kun t'a jate dɛ, ja tiɲɛ don koyi. Aw taqula Wala yanni ni ka taa fɔ law anna Allaha hadani n'a sɔrɔ Ala kun ye ne kan na sa lakuntu min n al-muttaqin. Fana kun na kɛ Ala ye siranyɛbaa ye. Aw taqula Wala yanni ni ka taa fɔ hina tara al-'adaba daminɛ n'a bɛ jangata ye law anna li karratan n'a sɔrɔ segin bɛ ne ye ka taa diɲɛ na fa akuna min n fana na al-muhsinin. Kɛ ɲumankɛla dɛ. I bɛ taa kasi lahara dɔ na ni nin kan minnu ye, a bɛɛ fɔr'i ye kabini yan. Ne tun ye ni ne tun ye nin dɔn, ne tun ye nin dɔn, ni ne tun ye nin dɔn. Yanni ka taa kasi n'a ye, a bɛɛ fɔr'i ye yan nɔ. Ah, n'i bɛ tuubi, tabi tuubi joona dɛ. Bala Ala ko naamu, tiɲɛ. Qad ja'atka ayati Ah, ne ka dakuruɲɛw don nana i ma dɛ. Fakadhabta I ye biha nakarila, i ye nakarili kɛ n'olu ye. Wastakbarta I ye yɛrɛ bonya, i yɛrɛ bonyana, i ma sɔn tiɲɛ ma. Wa kunta min I al-kafirin. Kɛra fitiriwale ye. Wa yawma al-qiyamati lahara dɔ na tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda. N bɛ mɔgɔw ye minnu ye nkalon tigɛ k'a da Ala la, i b'u ɲɛdaw ye a finnen don kiri. Kafiro, filankafo, munafiki, i b'a bɛɛ ɲɛda finnen de ye komi charbon. Alaysa fi jahannama mathwan lilmutakabbirin. Yala sigiyɔrɔ tɛ jahanama kɔnɔ yɛrɛ bonyanciw ye wa? Sigiyɔrɔ b'u bolo dɛ. Wa yunajji Allahu alladhina ittaqaw Ala bɛ mɔgɔw kisi maa minnu siranna ɲɛ bimafazatihim n'u ka niyɔrɔ sɔrɔba ni niyɔrɔba sɔrɔ ye. La yamassuhum as-su' Juguman t'u sɔrɔ wala hum ma yahzanun. Kɛ k'u bɛ dusukun kamu ye. Allahu Ala khaliqu kulli ale de ye shay' fɛn bɛɛ lajɛlen danbaga ye. Wa huwa ala kulli shay'in Wa ale de ye wakil. Sanga ye fɛn bɛɛ lajɛlen kan fana. Lahu maqalidu samawati Sanfaraw kile, o bɛ ale de ye. Wal ardi. Dugukolo kile b'ale de bolo dɛ. Walladhina- Dugukolo hɛrɛ a kɔɲi bɛ Ala de bolo, dugukolo hɛrɛ kɔɲi a bɛ Ala de bolo dɛ. Walladhina kafaru Maa minnu kafirara bi ayati ni llahi Ala ka ayaw ye, ulaika humul o de khasirun. maa tacɛnw ye, o de maa bɔnɛnenw ye. Qul O de ka fɔ afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu a'budu yala Ala tana aw bɛ ne ɲamana ko ne k'o de batu wa? ayyuha Ala tana al-jahilun. Aw b'a ne ɲamana ko ne de k'o batu, aw kodɔnbaliw. Han, kodɔnbaliya tana tɛ, kodɔnbaliya dan tɛ k'Ala ka hakɛ ta k'a di a ka danfɛn ma. Han, ne bɛ k'aw wele k'a ka bɔ o la, aw b'a fɔ ko ne ka t'o de kɛ. Aw tɛ kɔ dɔn. Ne bɛ k'a fɔ a ye ko Ala tana tɛ bato. Aw bɛ tila ka fɔ ne ye tugun ko ne ka fara aw kan o la. Aa, nin ye kabako ye. Walaqad uhiya ilayka. Ala ko tiɲɛ na cila kɛ kana cila kɛra ka na e ciden ma. Wa ila alladhina min qablika. Ani ka taa mɔgɔw ma maa kun ma min kɔn i ɲɛ. La in ashrakta. E ciden yɛrɛ n'i ye filan fara Ala kan. La yahbatanna amaluka. N ka lafi ka baara bɛ ka tiɲɛ. Wala an ye mun fɔ kɔfɛ sisan maa ka baara tɛ ciden bɔ maa tɛ se ka Ala bato komi ciden bato cogo a Ala bɛ ka kankari da o yɛrɛ ye Ala b'a dɔn ciden t'a kɛ o nka a ko i kelen tɛ dɛ ciden fɛn fɛn tɛmɛna i ɲɛ n y'a fɔ a bɛɛ ye n ye n ka kankari da a bɛɛ ye dɛ n'i ye filanan fara n kan n b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ k'a bɛɛ kɛ bugubugu ye ee filankafoya ka go Ala ye dɛ filankafoya man di Ala ye nka ni filankafoya in ye mun de ye nin ma se ka dɔn han ɛ n'i ye kalanbaaw ɲininka olu ko ko filankafoya ye farabato ni jiribato de ɛ jiribatula dun ma fila bato farabatula yɛrɛ ma fila bato a ale ye fila bato dɛ a b'a ka jiribato in de la a b'a ka bolibato in de la o ma fila bato k'a fɔ filankafoya ye anw yɛrɛ ta in yɛrɛ de ye dɛ an b'a fɔ ala ani karisa an b'a fɔ an jigi ye ala ye ani karisa an bɛ sɛbɛnw dulon an na ko k'an jigi da olu kan k'olu bɛ se ka nafa dɔ las'an ma wala u bɛ se ka tɔɔrɔ dɔ jɔni ka bɔ an na k'a fɔ nin yɛrɛ de ye filankafoya ye dɛ kalanbaaw tɛ sɔn k'a fɔ u b'u da kɛrɛfɛ ko ni filankafoya fɛn fɛn bɛ k'a fɔ k'a bɛɛ ye bolibato ni jiribato de ye komi an bɛ ala bato k'o sen t'a la n'i bɛ seli kaban silamɛ de ye ee n'i bɛ seli kaban silamɛ de ye a i bɛ ka fɛn fara ala kan a n'i dalen bɛ maa na n'a ma tiɲɛ f'i ye i bɛ sa a ka nkalon na dɛ an ta in y'o de ye dɛ e dalen bɛ maa min na a k'o bɛ ka tiɲɛ f'i ye ja o bɛ ka nkalon de tigɛ i ye a ni i ma bɔ a ta in na n'i sara nkalon na i sara kojugu la dɛ wa filankafoya de y'o ye ka fɛn wɛrɛ fara ala kan ala bɛ wele mako min na fɛn wɛrɛ kana wele o la k'i jigi sɛmɛ ala la lahara ko maa tɛ se k'o ɲɛnabɔ dɛ k'i jigi don ala la lahara kibaruya maa tɛ se k'a ɲɛnabɔ dɛ han i b'a ye kodɔnbali dɔw bɛna sigi awa ɛ maa dɔ kɔrɔ ko diɲɛ maaba dɔ n t'a si dɔn yala a bɛ lahara maabaw la diɲɛ maaba dɔ don bi n'i sɔnsɔrɔ a kɔrɔ kari awa a y'a janto an na dɛ an jigi ye aw de ye diɲɛ ani lahara hee hali a tɛ maloya nin fɔli la a dɔw b'a fɔ jama yɛrɛ la koyi kari a y'a janto an na dɛ anw jigi ye aw de ye diɲɛ ani lahara kodɔnbaliya ka jugu dɛ wa filankafoya ye ala bɛ k'a kankari da ciden yɛrɛ de ko n'i ye ne ye cila kɛ e ma i kelen tɛ maa minnu kɔnna i ɲɛ n y'a ɲɔgɔn fɔ a bɛɛ ye n'i ye fɛn fara n kan ahan la yahbatanna amaluka n ka la f'i ka baara bɛɛ ka tiɲɛ n b'i ka baara bɛɛ tiɲɛ o fɔra ciden de ye wala takunanna min alkhasirin wallahi i bɛ kɛ maa ta tiɲɛnen ye i bɛ kɛ maa bɔnɛnen ye balillah o bila ala ala kelen de bato i tulo b'a la wa ko o bila ala kelen de bato wa kun min ashakirin i ka kɛ barikadabaa ye wa ma qadarullah haqqa qadri ala ko tiɲɛ yɛrɛ la filankafow ma ala bonya bonya hakika la dɛ ala kelen ye ka ko bɛɛ kɛ e k'i tɛ se ka i ka ko bɛɛ to ala ma ha yahudiyaw u ma ala bonya a ka bonya la hakika la ka nin dɔnniba in d'i ma ka nin faamuyaba in d'i ma lahara ko la ala ko la diɲɛ ko la o bɛɛ la e ma sɔn ala kelen bato ma ee wal ardu jami'an wa dugukolo bɛɛ lajɛlen qabdatu ala y'a bɛɛ minɛbaa ye qiyamati lahara don na dɛ a bɛ dugukolo in bɛɛ meleke k'a fara ɲɔgɔn kan was samawati kabakolow fana yɛrɛ matwiyatun bi yamini olu kurulen don n'a kinin ye subhanahu sira bɛ ala ye wa ta'ala sankɔrɔtalen don amma yushrikun ka fɔ fɛn ma bɛ min fara a kan don dɔ ciden sala sala a ka barokɛyɔrɔ la ɛɛ yahudiya cɛ dɔ bɛ yen nɔ aa baro jalen min kɛ ale ko ciden ma ko yala k'an kɔni b'a sɔrɔ an ka kitabu kɔnɔ ko lahara don na ko ala bɛ jiriw kɛ bolonkɔni kelen kan ka bɔgɔ kɛnɛ kɛ bolon kelen kelen kan ka hadamadenw kɛ bolon kelen kelen kan a y'a bɛɛ jate jate k'a fɔ fɔ ten K'a bɛ sɔrɔ k'u lamaga u b'a fɔ ne de ye masa ye dugukolo masaw bɛ min aa yahudiya de filɛ ka nin fɔ koyi a don ciden yɛlɛla fo a sɔli bɛ bɔ sabu ciden ka yɛlɛ ye muɲu de n'a yɛlɛ ɲinw ɲɛ n'a yɛlɛ ɲinw bɔra dɔrɔn bɛɛ b'a dɔn ko fɔ ciden yɛlɛla nka ni ciden ka yɛlɛ mana juguya a sɔli de bɛ ye nka ka yɛlɛ fo k'i da yɛlɛ ciden t'o kɛ dɛ kwa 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 ni ha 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 fo ka da ka kolokolo o bɛ mɔgɔ dusukun ja dɛ o bɛ dusukun faga dɛ ciden kun t'o kɛ dɛ i bɛ yɛlɛ dan hakɛ ma ni ciden muɲuna dɔrɔn a yɛlɛ ɲinw bɛ ye dɔrɔn a bɛ dɔn k'a yɛlɛla n'a tɛmɛn'o kan yɛlɛ mana gɛlɛya ciden bolo a bɛna dan sɔli la a sɔli bɛ ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ciden a yɛlɛla nin ko in na ko wa nin don na yahudiya ye nin bɛɛ jate ka nin bɛɛ kelen kelen tɛrɛmɛ tɛmɛ ten nɔ han ciden yɛlɛla fo k'a sɔli bɔ ala ye aya jigin ciden kan a ko tiɲɛ na yahudiya ninnu kalanbaliya t'u ta ye dɛ u ma ala bonya a ka bonya hakika la tiɲɛ don lahara don na ala bɛ dugukolo in bɛɛ minɛ komi a y'a fɔ cogo min na kabakolo k'o bɛɛ meleke a kini na ala tɛgɛ fila bɛɛ ye kini ye aya in ni yahudiya cɛ in ye kuma min fɔ o bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la ja kalan t'a ɲɛ ye k'a fɔ n kalanna ka ban ko n kan la ayi maa bɛ se ka kalan han ka kɛ kalanbaaba ye k'i to dibi la nɔɔrɔ tɛ dusukun na tawhidi t'i bolo han kalan dama tɛ mɔgɔ kan na dɛ kalan nɔɔrɔlama o de bɛ tiɲɛ jira i la n'ala ye nɔɔrɔ bila i dusukun na ni kalan farala a kan a fɔra banna hali n'i ma kalan ni nɔɔrɔ in bila i dusukun na i bɛ tiɲɛ ye i bɛ tiɲɛ faamuya n'a fɔra i ye dɔrɔn i b'a minɛ nka e kalanbaa don o n'a bɛ siran ala ɲɛ o tɛ kelen ye dɛ kalanbaa don o n'a bɛ ala dɔn o tɛ kelen ye dɛ sabu n'a bɛ ala dɔn a tɛ fɛn fara a kan n'a bɛ ala dɔn a t'a yɛrɛ jira mɔgɔw la a bɛ ala de jira mɔgɔw la n'i y'a ye i bɛ ka mɔgɔ wele ka t'i yɛrɛ ma i yɛrɛ ka nafa dɔrɔn e yɛrɛ ka nafa dɔrɔn han i tɛ ala dɔn n'i kun bɛ ala dɔn i kun bɛ ala jira mɔgɔw la na. wa nufiqa fi suri. Ala ko yaya dafa wa. Naam sina bɛ ala ye ka bɔ fɛn ma o bɛɛ bɛ fara a kan naam. wa nufiqa fi suri. Ala ko fiyɛli bɛ kɛ buru kɔnɔ. fa sa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi. Fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kiri fɛn bɛɛ bɛ kabakolo la fɛn bɛɛ bɛ dugukolo la. illa ma sha Allah. Ko min mana ala ja dɛ lahara don na ne ɲɛwuli mana se buru mana fiyɛ ɲɛnama bɛ sa dɛ ɲɛnama fɛn fɛn bɛ sanfɛ min bɛ duguma a bɛɛ bɛ sa ko fɔ min mana ala ja min mana ala ja dɔw ye o kɛ awa alijana kɔnɔdenw ye ta mun bɛ ɲɛnama fɛn ɲɛnama mun bɛ alijana kɔnɔ ani danfɛn bɛ tasuma kɔnɔ olu ye lahara fɛnw de ye buru fiyɛ kan tɛ se olu ma olu tɛ diɲɛ fɛn ye olu ye lahara fɛnw de ye wala olu de sen bɛ bɔra n'o tɛ awa fɛn fɛn ye diɲɛ fɛn ye o bɛɛ de bɛ sa dɛ malikaw bɛɛ bɛ sa jinɛw bɛɛ bɛ sa adamadenw bɛɛ bɛ sa dɛ fɛn ɲɛnama bɛɛ bɛ sa. ثم نفخ فيه أخرى. O kɔfɛ fiyɛli bɛ kɛ buru la fiyɛli wɛrɛ la. فإذا هم قيام ينظرون. B'a sɔrɔ olu ye jɔba ye u bɛ filɛli kɛ o de filɛ lahara don ye sa ni fiyɛli filanan kɛra kabini diɲɛ sigira fɛn fɔlɔ minnu sara ani buru fiyɛ fɔlɔ in ye fɛn fɛn faga o bɛɛ de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ o de filɛ lahara don ye dɛ o tɛ kɛ maa kɔfɛ. وأشرقت الأرض. Dugukolo bɛ jɛya. بنور ربها. Ni a mari ka nɔɔrɔ ye o don na o don na tile tɛ yen kalo tɛ yen dolo tɛ yen kuma tɛ an yɛrɛ ka batara kura ninnu kɔni o tɛ marise o don na dɛ yɛlɛ min bɛ yen o ye ala yɛrɛ ka yɛlɛ bilalen ye yen nɔ tile tɛ yen kalo tɛ yen dolo tɛ yen. ووضع الكتاب. O don na kitabu bɛ bila. وجيء بالنبيين. Na bɛ kɛ ni nabi ɲumanw ye. والشهداء. Ani seerefuraw. وقضي بينهم بالحق. Kiiri bɛ kɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o don na ni tiɲɛ ye dɛ. وهم لا يظلمون. Jɔnw tɛ tɔɲɔ o don na dɛ tiɲɛtigi ka tiɲɛ bɛɛ d'a ma nkalotigi ka nkalon bɛɛ d'a ma o tɛ diɲɛ kiiri si ye dɛ diɲɛ ta la o b'i ka nkalon de minɛ k'a di k'i ka tiɲɛ minɛ k'a di nkalotigi ma ka nkalotigi ka nkalon d'i ma i bɛ sɔn n'a ye fana koyi. N'i ma sɔn n'a ye fana, u b'i datugu ka fara o kan k'i ka tiɲɛ bɔsi la. Han, tile kuncɛ fɛ ko tiɲɛ t'i bolo, han, k'ale ta de ye tiɲɛ ye wa. Nin don kiri banna, n'a ma bɛn i ma, yanni tile 15, i bɛna d'appel kɛ. I y'a mɛn wa? Ɔhɔ, n y'a mɛn. A n'i taara ni fɛn b'i bolo, i b'o fara ɲɔgɔn kan, i bɛna i n'u bɛ ɲɔgɔn ye. I b'a fɔ wa, ne ma sɔn don ko kiri ma. E ma sɔn k'an b'i da wa? Ɔhɔ, k'an bɛ da. Ɔ, a ɲɛfɔ kɛ, i nana ni fɛn ye? Ɔhɔ, n nana ni fɛn ye. Ɔ, sisan kɔni, sisan kɔni tiɲɛ bɛ se ka d'i ma. I kumana sisan kɔni, maa bɛna kiri la cogo di? Aa, e ni fɛn ɲɛnama si tɛna ni fɔlɔ e tun y'a kɛ tan, n'a sɔrɔ i ma tiɲɛ sɔrɔ. Wari de y'a la kuma. Aa, bon, sisan i bɛ taa. Aa, an bɛ an bɛ an b'a an b'a ko an b'a ko lajɛ. Aa, an b'a ko lajɛ, a bɛ ɲɛ o, a bɛ ɲɛ. Ɔ, ni segin kɛra kiri la tugun, a bɛ fɔ kɛ e min kiri min tigɛra o don na, kɛ e kɛ jotigi ye, e de jalakila, sabu kiri in kun ma fɛsɛfɛsɛ. Yɔrɔ dɔw tun b'a la, olu tun ma walawala wa. I ta tɛ tiɲɛ ye dɛ, i ta ye nkalon de ye. Nin de ye tiɲɛtigi ye, i y'a mɛn wa? Ɔ, wa banna. N'i y'a ka kiri tigɛlen ye, a ye taa. N'a ma bɛn min ma, yanni tile 15, i bɛ se ka weleli kɛ. Nin don diɲɛ ta ye nin de dɛ. Han, yanni tile 15, i ka weleli kɛ. E yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ ma fɔ ko la. N'o tɛ, ni tiɲɛ fɔra la, weleli t'a la. O tiɲɛ ye tiɲɛ de. Na ne y'a tigɛ yan, n'a ma ɲɛ yan, an taara dugu wɛrɛ, o tiɲɛ kelen de bɛ f'i ye. N'an taara dugu wɛrɛ, o tigɛ kelen de bɛ f'i ye. I bɛ taa min? Ala ko in kɔni y'o de ye dɛ. Ala ta, n'i y'a n'a kiiri tigɛra aw ka misiri la, n'i ma sɔn, taa misiri wɛrɛ la, o de bɛ f'i ye. Taa misiri wɛrɛ la, o de bɛ f'i ye. Taa Maka misiri la, o de bɛ f'i ye. Taa Madina misiri la, o de bɛ f'i ye. Dugu wɛrɛ tɛ f'i ye dɛ. Nka diɲɛ ta ye, han, taa ɲɛ ni segin ko don wa. Ala ko diɲɛ kiiri ani lahara kiiri tɛ kelen ye wa. Lahara kiiri bɛ kɛ ni tiɲɛ de, dapɛli t'a la dɛ. Ala yɛrɛ de bɛ kiiri tigɛ k'a fɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ, o t'a la. ووفيت كل نفس ما Dafali bɛ kɛ ni kelen kelen bɛɛ la fɛn na a ye min baara dɛ. وهو أعلم بما يفعل. Ale Ala yɛrɛ dɔnbaa ye ni fɛn ye, o tun bɛ min kɛ bɛɛ ka kɛ tan, Ala b'a kalama wa, ale yɛrɛ b'a kiiri tigɛ. Bɛ tiɲɛtigi ka tiɲɛ d'a ma dɛ. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا. Mɔgɔw bɛ sama maa minnu kafirana ka taa jahanama ma, o jamakulu jamakulu. حتى إذا جاءوها Fo tuma min na n'u nana jahanama na, فتحت أبوابها. A da bɛ yɛlɛ dɛ, da bɛ sin ka yɛlɛ. Ha, u bɛ taa bala la dɛ. Jahanama bɛ dugumana de la, a dingɛlama don. U bɛ taalen, u bɛ taalen, u bɛ taalen, u bɛ taa bala la dɛ. Da bɛ se ka gɔrɔndɔ ka yɛlɛ o kɔrɔ. وقال لهم خزنتها Jahanama kɛlɛtigi b'a fɔ u ma sa: ألم يأتكم رسل منكم Aw nana yan nɔ dɛ, o la cidenw ma na aw ma wa ka bɔ aw يتلون yɛrɛ la عليكم آيات ربكم mun bɛ kalan kɛ aw ma aw mari ka ayaw la, o maa ma se aw ma وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ Mɔgɔ si ma s'aw ma mun b'aw kun gosi a ka bi bɛnɲɔgɔnya in na k'a fɔ nin bi yan? قالوا بلى. B'a fɔ tiɲɛ dɛ, a fɔra an ɲɛ dɛ. ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Nka jangata dakurunya, o de wajibira kafiriw kan dɛ. Ala ka kiiri, Ala ka latigɛ, o de binna an kan dɛ. قيل ادخلوا أبواب جهنم. A bɛ f'u ma wa, a ye dɔn jahanama daw fɛ dɛ. خالدين فيها. A dɔn k'a ɲɛ min ye ko a ye dumiba ye a kɔnɔ dɛ. Jahanama dɔn ka jugu, nka i bɛ dumi, i tɛ bɔ. A nin ka jugu a bɛɛ ye dɛ. A nin de bɛ f'u ye k'a dɔn k'a ɲɛ min ye k'a ye dumiba ye de a kɔnɔ. Ala k'an kisi o ma. فبئس مثوى المتكبرين. Yɛrɛ bonyaciw sigiyɔrɔ jugura n'o kɛra jahanama ye dɛ. Ala k'an kisi a ma, Ala k'an kisi dɔɔni yɛrɛ ma, kuma tɛ dumuni ma dɛ. وسيق الذين اتقوا ربهم Mɔgɔw bɛ sama maa mun siranna o mari ɲɛ إلى الجنة n'u زمرا. ka taa arijana na, o fana jama jama la, jama jamalama de bɛ taa dɛ. حتى إذا O جاءوها tuma min na n'u nana alijana na, وفتحت o أبوابها b'a sɔrɔ da yɛlɛlen don dɛ. Ja alijana, kabini u ma se, han, a da bɛ yɛlɛ, a kasajalanw b'o kunbɛn. Han, san 500 taama i ni alijana cɛ. Han, dɔw ko san 40 i ni alijana cɛ. A kasa dumanw a bɛ ɲɔgɔn kunbɛn. وقال لهم خزنتها Arijana kiletigi b'a f'u ma, n'o ye Ridwani ye: سلام عليكم kisi b'aw ma, طبتم aw saniyara. فادخلوها Wa خالدين a ye don arijana kɔnɔ, a don k'an ye f'a ye dumiba de a kɔnɔ dɛ. وقالوا الحمد لله الذي Arijanadenw b'a fɔ: tanu bɛ Ala ye, masa min صدقنا وعده n'a y'an tiɲɛtigiya a ka layidu la, وأورثنا الأرض a y'an tiɲɛ ta arijana dugukolo la. نتبوأ من الجنة حيث An bɛ نشاء sigi arijana in kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ n'o y'an diya. فنعم أجر العاملين Baarakɛlaw ka sara ɲana dɛ, n'o kɛra arijana ye. Ala k'a d'an ma. وترى الملائكة حافين من حول العرش I bɛ malikaw ye munumunubaa ye larasi kɛrɛfɛ o don na dɛ. يسبحون بحمد ربهم Bɔla ka saniyali kɛ n'u mari ka tanu ye. وقضي بينهم بالحق Wa kiiri tigɛra mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛ ye dɛ. Bɛɛ y'i ta yɔrɔ ye. Min bɛ taa tasuma na, i taara tasuma na. Min bɛ taa alijana na, i taara alijana na dɛ. وقيل الحمد لله رب العالمين Fɔliba b'a fɔ: tanu bɛ Ala ye, danfɛnw mari. Nin ye ko bɛɛ bannen ye. Wa nin bɛ kɛ dɛ, wa siga kana kɛ maa la. N'i b'a ɲɛsigi, a ɲɛsigi. N'i t'a ɲɛsigi yɛrɛ, i k'a ɲɛsigi dɛ.